أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين، يا رزاق يا الله. Cɛ ani muso, denmisɛn ni makɔrɔba, Ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi. N'i y'a mɛn jɔnni kunna, n'i b'a fɔ k'i sababu ɲuman. Ne ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Yuba Sila, i ka foli bɛ surukati kɔnɔna la. Ne bala lamɛnbagaw, breaking news bɛ diɲɛ kɔnɔ, nouvelle duman bɛ diɲɛ kɔnɔ, n bɛna a bɛɛ ta ka di aw ma surukati kɔnɔna la sisan sisan sisan, inshallah. Ne bala lamɛnbagaw, mun de kɛra diɲɛ kɔnɔ? Mun bɛ ala in na ni ɛri in na? Mun bɛ ala in na ni ɛri in na? Ne y'a fɔ aw ɲɛna il y a 2 semaines de cela, hali kunu, ne ko aw ma n ko Poutine a déjà encerclé Ukraine. Ne m'o fɔ aw ɲɛna kunu? Ne ma fɔ aw ɲɛna kunu n ko surukati nuzu, n ko nɔgɔ t'a la? Masa min ye Ala ye, bi sɔgɔmada joona in na, an bɔra juma seli la dɔrɔn, Ukraine datugulan tura kɔnɔ ka zanɛ to yala la. An ma kuma mɛn dɛ. N ko Ukraine datugulan tuna kɔnɔ ka Zelensky to yala de la. A tun bɛ yala de la, a tun taara balo sa de la, kulonkɛ, i ye faamu, taara kɛ kulonkɛ de ye a bolo, ko diɲɛlatigɛ ye kulonkɛ de ye. C'est à dire, ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi, a bɛ komi Mali ka programme bɛ ka kɛ sisan diɲɛ kɔnɔ. Il faut que les gens sachent que ni mɔgɔninfin sɛgɛnna quoi, ni i sɛgɛnna, n'i y'a lajɛ i k'i kɔsi, ɲɛ b'a la, tagayɔrɔ foyi t'i la quoi, tu ne peux que progresser. I ser'i dan na, o tagayɔrɔ t'i la o. Donc la Russie est fatiguée, parce que aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Mun kɛra Russie la? C'est à dire, Russie ka Russie ka bon ni Europe jamana bɛɛ ye, mais aw ɲɛ b'o, o ye bonya min na, aw ɲɛ bɛ mun na sisan? Mais a kun ka bon n'o yɛrɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan. C'est à dire, URSS bɛɛ de kun y'u ta ye, i ye faamu? Ni jamana naani de jɛra ka diɲɛ ci k'a tila, i ye faamu? La Russie, la France, l'Angleterre et les États-Unis, i ye faamu? Donc ni saba olu nana ka na Russie la janfa, u kɛlen ka Russie la janfa, mais Ala ye Russie la sɔn jama ɲɛmɔgɔ kolon na. A ye kuma in lamɛn dɛ, Maliyɛnw. Nin leçon ba de y'anw ma, nin leçon ba de y'anw ma, parce que mun de kɛra Russie la? Quelqu'un se demande, bon, URSS tilala, URSS bɛɛ tun y'u ta ye, et tubabuw n'u ye kɛlɛ kɛ, u ye mur de Berlin ci ka Alimanw datugulan tu kɔnɔ, u jɛra. Mais pourquoi u tila ka segin tuguni ka Russie la ci? Mun de kɛra Russie la? Russie la qui a toutes ces technologies, qu'est-ce qui est arrivé? Mun de kɛra? O bɛ kɛ cogo jumɛn? Wa a kɛra ni kɛcogo kelen pe de. Bien vrai que Russiw ni Américains ni Français ni Angleterre jɛra ka diɲɛ ci ka diɲɛ tila. U ye Faransi, u ye Afrique de l'Ouest bɛɛ di Faransi ma, ka Angleterre ka Afrique yɔrɔ dɔw di, Afrique ici ni nord dɔw di Anglais ma, i ye faamu? Ka sɔrɔ ka arabu duguw ni tɔgɔ jumɛn, les pays espagnols la, k'o bɛɛ di Américains ma, i ye faamu? Voilà comment ils ont partagé le monde. O kɛlen, Irisila nana k'a ka jamana minɛ. Tubabu nana ye dugukolo yɔrɔ min dira Irisila ma, ja tubabula yɛrɛ nima yɔrɔ dɔ ye. Ala ka ko, n'a bɛ fɔ o ma ko IRS, ko URS, URS. Donc URS dilen arab Irisila ma, tubabuw tila ka na tuguni ni jamana saba ka na janfa siri Irisila da la, ka sɔrɔ ka tɛrɛ kɛ ni Allemagne ye. A y'a faamu sisan? Donc Irisila sɛgɛnna, a ɲani na. Irisila bɛ komi Mali. C'est n'i tora k'a fɔ ko Irisila dɔrɔn, i bɛ miiri Mali de la quoi, i y'a faamu? Ni ko ko Irisila dɔrɔn, Irisila maninkaw de don. C'est des gens qui viennent de Kolé et de Bankumana et de Kirina. Kirinakaw de ye Irisiw ye. Poutine vient de Kolé. Poutine est le cousin direct, il vient de Kolé. Non, avec toute sincérité, voilà ce qui vient de se passer. U y'u ka diɲɛ fɛn bɛɛ minnu la, u tila ka na tuguni 30 ans, 40 ans plus tard, ko mun b'u bolo k'u b'u minɛ u la. Donc ni nana nin guerre in lajɛ, hali n'alu ma den b'a dɔn ko nin ye guerre banni nin, parce que mun na bɛ k'o fɔ aw ɲɛna? Ne ye mun fɔ aw ɲɛna sisan? I bɛ Russie ta k'a lajɛ, ka Europe ta k'a lajɛ. Qui a la raison de se battre? C'est à dire, kɛlɛ, jɔn kan ka kɛlɛ kɛ? Jɔn bɛ pré jɔn b'a préféré sa, a ka sa, mais a tɛ malo tuguni fo ka diɲɛ wuli? Ça, c'est la Russie. Mais Russie la cira cogo jumɛn? Russie la, Ala ma jama ɲɛmɔgɔ ɲuman de di Russie la ma. Même cas comme le Mali, même cas comme mon beau pays le Mali, a ma jama ɲɛmɔgɔ ɲuman de di Russie la ma. Russie la jama ɲɛmɔgɔw, a bɛɛ kɛra fɛniya, dɔw ye gulɔminɛw ye, parce que a b'a dɔn Russie la filɛ, u bɛ fɛn fila de fɛ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan: sogo. Russie la mɔgɔ bɛ wuli sɔgɔmada fɛ, u bɛ sogo de dun. O an bɛ mɔni ni seri ni buru ni bɛrɛ kɛ daraka ye. Russie la, o t'o kɛ. Russie la, sogo bɛ dun ɛrɛ bɛɛ la. Sogo ko fa de bɛ Russie la. Russie bɛ sogo de dun, i ye faamu? Sogo ni dɔlɔ, sogo ni dɔlɔ. Donc o de la, Poutine filɛ, a tɛ dɔlɔ min. Poutine tɛ gulɔ min, il boit pas de l'alcool, parce que gulɔ man ɲi mɔgɔ ma. N'i ye gulɔ fara i ka vie kan dɔrɔn, n tɛ gulɔ gulɔminɛw ka hakɛ to, mais tiɲɛ don, n bɛ ka histoire de raconter. Moi, je suis un analyseur, parce que mɔgɔ filɛ, n'i ye gulɔ min bila i baara la dɔrɔn, i bɔra i ba kɔrɔ ka bin, parce que tu i bɛ se ka fɛn min kɛ mille fois plus, quelqu'un qui aime l'alcool ne va pas faire mille fois, il va faire au moins 40 fois. C'est-à-dire, il a capacité, ça, il a capacité 1000 fois. Quelqu'un qui est l'amoureux de l'alcool, ale bɛ se ka 20%, 40% dɔrɔn de di a ka effort là. L'autre là, c'est pas bon. Donc, ce qui fait que la Russie, les leaders qu'ils ont eu dans leur vie, c'est des gens qui aimaient l'alcool. Ils étaient des soulards. Ils ont eu des leaders, ces vastes pays. Ils ont eu des leaders. Mais les leaders ne sont pas capables. C'est comme, tous leurs leaders étaient comme les Alpha Omar Konaré. Les leaders étaient comme IBK. Donc, donc le pays, la population ne respectait pas les leaders de la Russie. Ce qui fait qu'il dit jamana ba in, ni jamana ressources ba in, ni jamana ba in, a la technologie ba, tubabuw nana, u ye mɔgɔ minnu dɛmɛ ka diɲɛ minɛ k'a d'u ma n'u ye diɲɛ tila, olu tila ka na tuguni ka diɲɛ ka na u ka jamana ninnu la. O bɛ komi Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Maliyɛnw, an ka kɛ kulonkɛ ye sisan, an bɛ ka Azawad ko in kɛ ni kulonkɛ ye, parce que dɔw bolo ko kulonkɛ de don. I y'a faamu, an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u bɔra Libi. I y'a faamu, an k'a kɛ kulonkɛ ye, ka kɛ procrastination ye, olu k'an ka Azawad ko ban ka daga bɔ an yɛrɛ da la. An ka kɛ kulonkɛ ye, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga ja. Azawad ka tila ka na nord dɔ minɛ anw na. Kɔfɛ, 40 ans plus tard, an ka kɛlɛ kɛ sisan k'an ka nord dugu dɔw minɛ. A kɛra nin ko kɛ mananakan ye dɛ. N bɛ ka analyse min d'aw ma, nin tɛ nin tɛgɛ nin tɛ se ɲɛ, nin tɛgɛ kɔnɔna de nɔgɔ foyi tɛ na. N ye analyse min d'aw ma sisan, mun kɛra Russie la, o ni Azawad ko in bɛ cogo min na, c'est la même chose. Souleymane Sandemba, o de kɛra Russie la. C'est ce qui s'est passé à l'URSS, à l'URSS. I y'a faamu? Donc c'est le même cas comme le Mali. Mali jamana belebeleba den, Mali ressource ba den, Mali dɔnniya batigi den, Mali kodɔnnabatigi den, n ka cɛ, nabi ɲumanw bangera jamana minnu kɔnɔna la, Mali n'a ka jamanaden belebele jamujanw, f'u b'a fɔ ma ko les Mandingues. Mandinka de ye Afiriki belebele jamujan cɛ ɲuman ni sawura, a bɛ f'olu ma ko les Mandingues. Hali Américains bɛ Mandingues dɔn. N'i ko Américain ko je suis Mandingo, Américain tɛ foyi dɔn, mais n'i ko Américain ma ko a Mandingo, a bɛ fari la. A bɛ f'olu ma ko les Mandingo warrior en anglais. O jamana belebeleba den. Donc Ala ye jamana ɲɛmɔgɔ kuntanw da anw ma, mɔgɔ minnu fa t'u la, ba t'u la, dɔrɔgutalaw, i y'a faamu, olu ka b'u ka jamana wɛrɛw kɔnɔ ka na anw ka jamana minɛ anw na, ka t'u sigi, ka t'u ka drapeau sigi. Vous comprenez un peu? Donc i m'a ye, Poutine bɛ kɛlɛ la. Bon, Assimi fɛnɛ b'o kɛlɛ kelen de la. Vous voyez pourquoi Poutine, il respecte Assimi? A ye kun min na Assimi ko ka d'a ye, a ye kun min na il respecte le Mali, parce que Mali ni Russie la ka kɛlɛ tɛ tis, mais Ala de y'a kɛ dɔrɔn Poutine bɛ ye anw ɲɛ, Poutine bɛ baara daminɛ Assimi ɲɛ. Mais n'i y'a lajɛ, Assimi mun kɛ au bout de 2 ans, cɛ, n ka cɛ, cɛ, i tɛ se ka foyi, i tɛ se ka foyi bɔ nin cɛ in ta la, i tɛ se ka foyi bɔ a ta la. O de la, c'est très très important, Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman di mɔgɔninfin ma. Donc voilà pourquoi tubabuw tɛna se ka Russie la gagner. Pour vous parler de un peu de l'histoire, u se k'a gagner parce que la Russie n'a que des raisons de se battre. Ces autres blancs là, ils ont failli parce qu'ils sont de retour pour venir raber les Russes encore pour la deuxième fois. C'est la deuxième fois dans l'histoire, ils veulent venir les raber ce qui les appartient. Donc, avec komi MNLA bɛ ka essayer ka Mali déparler min kɛ, ka Mali bagabali min kɛ, parce qu'il veut prendre le pays encore pour la deuxième fois. Parce que mun ɲɔgɔnna kɛ Alpha la, n'ale siranna, parce que u taara école maître k'a kɛ to, u taara professeur bila président la, n ka cɛ, u ko k'u bɛ marifa ci dɔrɔn, professeur ko a minɛ, mun bɛ n bolo, a ta, a ta, a k'aw ba kusa k'a ta, a minɛ, n tɛ kɛlɛ fɛ, a kɛra marifa ci n na, n bɛ wari dɔrɔn de fɛ, a ye n to yen, a ye n to yen, a y'a bɛɛ ta, a ye jamana ta. Il faut. Donc, voilà ce qui s'est passé. Donc, ce qui fait que la Russie n'a que des raisons de se battre. Donc, faut tubabuw de faamuya. Donc, qu'est-ce qui s'est passé? Zelensky a donna avion de kɔnɔ ka taa kɛ yala ye tubabu la. A taara kɛ yala ye tubabu la, a taara mun de la? Il est parti pour demander de l'aide militaire. Et puis, quand lui ne peut plus entendre, il ne peut plus entendre. Quand c'est qu'il il n'a plus de patience. Ko fo tubabuw ka marifa de d'ale ma, ale ka se ka na Russie la bɔ diɲɛ kɔnɔ. C'est ça qu'il a dit. Mais ale tɛ mun dɔn, o ni farafinden dɔw tɛ mun dɔn, o ni janfatiden dɔw tɛ mun dɔn, tubabuw tɛ mɔgɔninfin foyi fɛ n'u yɛrɛ tɛ. Ne y'a fɔ aw ye sur carte kɔnɔ, a bɛ san kelen bɔ, ne ka aw ma, n ko tubabu tɛ tubabu sogo dun. Ne m'o fɔ aw ɲɛna? Nanzara tɛ nanzara sogo dun. En anglais, on dit "White don't eat white meat". I bɛ tubabu ye ka ɲɔgɔn gosi tan, u bɛ kɛlɛba kɛ, mais u tɛ ɲɔgɔn sogo dun fo ka diɲɛ wuli. O problème de bɛ farafin da la. Bon, Mali ni Abidjan, Mali ni Burkina, o ni Laginɛ, u bɛ k'o de o de o de o o o saraka min kun dalen bɛ anw kan, o kun jaga min kun dalen bɛ anw kan, u kun kɛlen bɛ ka taga dununkɔrɔ kunkolo don dugu jukɔrɔ ka taa bɔgɔ kɛ mun kan, Asimi de nana sisan ka na o bɔ. Asimi Goyita sin b'o da kan tigi. Mais n bɛ se o yɔrɔ ma, a y'aw jɔ yen, a kana taa yɔrɔ si. N bɛ tila ka CEDEAO jaabi, mais aw jɔ, n ka diɲɛ nouvelle fɔ aw ye fɔlɔ, parce que nouvelle fɔlɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, Mali ni Russie la. Tous ces autres pays là sont irrelevants. Le Mali, la Guinée et Burkina Faso et la Russie, c'est eux qui sont en top. Voilà les quatre pays qui sont en train de diriger le monde. Et le paradigme du monde va dépendre de ces quatre pays. Ah, c'est moi qui a dit, il faut le. Dieu nouvel ordre. Le Mali, la Russie, la Guinée et, comment dirais-je, et Burkina Faso. Voilà les quatre piliers du monde. Ah, c'est bien. Dieu fait même munumunu ni nani ɲɔgɔn cɛ a b'a sɛbɛn les prédictions de dila aw ma tan. Donc masa min ala ye, Poutine ne peut plus reculer. Tagayɔrɔ foyi tɛ Poutine na. Ni Poutine y'i kɔsi, y a rien, y a rien, a tɛ se ka taa yɔrɔ si, a sera a dan na. Donc il faut que tubabu k'a dɔn de k'u se ka nin guerre in gagner. Est-ce que l'Amérique est prête à sacrifier l'Amérique pour gagner la guerre? La réponse est non. Est-ce que la France est prête pour vraiment sacrifier la France pour gagner la guerre? La réponse est non. Est-ce que l'Allemagne est prête pour sacrifier la vie des Allemands pour gagner la guerre contre la Russie? La réponse est non. Donc pourquoi Zelensky sacrifie son propre pays? La réponse est très simple. Zelensky, c'est un bandit. C'est un bandit. Ils l'ont mis là-bas. C'est un gars qui était un comédien. Un comédien a un film de tournée, qu'un comédien sérieux. Voilà, les Américains, les Français et les Allemands ont dit que voilà, la personne peut faire notre affaire. C'est un bon acteur. Il peut jouer l'action. Mais ils ont vu que ce n'est pas du jeu. Parce que cabri mort n'a pas peur de couteau. Donc c'est grave. Donc, bi, Poutine bɔra k'o résultat yira bɛɛ la bi. Qu'est-ce qui s'est passé? Jamana tɛ Ukraine kɔnɔ Poutine ma bombe ci yɔrɔ min na bi. Poutine a bombardé ce matin tout l'étendue du territoire de l'Ukraine. Tout l'étendue du territoire de l'Ukraine. L'Ukraine a été bombardée aujourd'hui. 17 frappes. Bombe 17 o de cira Ukraine bi. Masa min ala ye, c'est grave. Qu'est-ce que l'Amérique va faire? Ils vont répondre par. Ils vont bombarder la Russie? La réponse est non. Qu'est-ce que la France va faire? C'est ce que Zelensky et les Ukrainiens doivent se demander. Est-ce que la France va bombarder la Russie? Parce qu'ils ils ont dit qu'ils sont en train de se faire battre avec la Russie. Est-ce qu'ils vont se battre avec lui? Ou que les gars fait? Donc pourquoi les Ukrainiens sont en train de se sacrifier comme ça? Pour quelle raison? Donc l'heure est très grave. Le monde doit prier pour les Ukrainiens à ce moment. Parce que c'est grave. C'est devenu très grave. A gɛlɛyara. A gɛlɛyara. Bon, aïe, ça c'est le résultat de quoi? Un mauvais leader. Maliens, vous avez vu. Ni ala ma jama ɲɛmɔgɔ ɲuman d'i ma, i jɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. Donc ni mɔgɔ minnu bolo ko Assimi Gardeli ye kulonkɛ ye, il faut commencer à passer là-dessus pour la deuxième fois. Ni mɔgɔ minnu bolo ko coup d'état de b'a to ko président ka sigibaliya n'a ka sigiɲumanya bɛ jateminɛ, il faut commencer à passer pour la deuxième fois. Qu'est-ce qu'on doit évaluer? On doit évaluer la leadership, caractéristique de la personne, la compétence de la personne. Est-ce que ni saba bɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Assimi na? A bɛɛ b'a sɔrɔ a la, n bɛ tila ka n da don o bɛɛ la. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Zaporijia, des nouvelles bombardements des Russes aujourd'hui dans tout territoire étendu de l'Ukraine. Yo Zaporijia bombardé sur tous les territoires. Ils ont des shoots S-300 masso. Ko missile min tɔgɔ ko S-300 y'o de gosi. Bon, S-300 dun ye machine ye, a tɛ se ka lajɔ. On peut pas arrêter S-300. A tɛ se ka lajɔ. I y'a faamu? S-300, c'est-à-dire fɛn tɛ. L'Ukraine n'a pas de l'armement pour arrêter S-300. They don't have nothing to stop S-300. Donc u y'o de ci Ukraine kɔnɔna la bi. L'heure est grave. U ye Dnipro gosi ka Zaporijia gosi. Zelensky n'est même pas dans son pays. Eh, Allah na kira la ilaha illallah. Eh, bon, ayi jamana ɲɛmɔgɔ kolon ye. Les autres sont en train de mourir. Le président de l'Ukraine n'est même pas au pays. Quelle coïncidence. Donc il savait qu'il allait être bombardé. Et il a quitté le pays. Bon, ayi jamana ɲɛmɔgɔ kolon ka capacité. Vous avez vu quand on met quelqu'un, un boudon, pour diriger un pays, de quel niveau ils sont prêts d'aller? Qu'est-ce que l'Amérique va faire? Qu'est-ce que l'Allemagne va faire? Qu'est-ce que l'OTAN va faire? Ils vont bombarder la Russie comme la Russie vient de bombarder ce matin? La réponse est niet. Ils ne vont pas le faire. Et le monde est en train de les regarder. Est-ce qu'ils ont honte? Niet. Ils n'ont pas honte. Voilà les leçons que la CEDEAO bidon bitons, des nègres de salon doivent commencer à penser au lieu de s'embêler de l'affaire du Mali, Burkina Faso et la Guinée. Parce que le Mali, Burkina Faso et la Guinée ne va jamais faire partie. Ne m'o fɔ aw ye kunun surukati kɔnɔ yan, aw bɛ ne to yen o. Ne m'a fɔ anw ɲɛna n k'u bɛna wari bɔ, ne m'o fɔ aw ɲɛna. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko terrain bɛna da nin dugu saba ni ɲɔgɔn cɛ, ne m'o fɔ aw ɲɛna yan. Ne m'o fɔ aw ɲɛna, n y'a fɔ, an m'a fɔ de. O ma fɔ bi aw ɲɛna wa, a ma foyi y'a la fɔlɔ. Wari bɛ bɔ wa, u bɛ kɛ militaire power ye wa, mɔgɔ tɛ se k'u lajɔ. Ça, c'est des jeunes comme moi, c'est des jeunes qui ont vécu, ils sont prêts pour mourir pour leur pays. Mais voilà la bonne la, mauvaise la bonne nouvelle: ils vont pas être foyi tɛ s'u la, u tɛ s'u la, mɔgɔ tɛ se ka se ninnu ma tuguni. Ils sont protégés par Poutine, ils sont protégés par la Russie, c'est ça la vérité. Wa bɛɛ b'a kalama, la Russie garantit la sécurité de ces trois pays. Et ce pays est béni. Ils vont merger comme tout le monde. Et vous allez voir. Donc, o de la Mali politicien bɛɛ regrettera. Ils sont tous regrettés. Ils taara fɛn bɛɛ kɛ kula. I bɛna ye sa, fa bɛ dɔw minɛ. Tu sais, quelqu'un va devenir même fou, hein. Parce que mɔgɔ minnu ye wari don nin ko in na en bas, ça va, c'est fini. Ils ont parié. Toutes leurs paris a perdu. Tous leurs paris a perdu. Nin denmisɛnnin saba, ils viennent de créer l'histoire mondiale. Donc, mais yanni n ka soma, a ye n to n ka to Russie la. Donc Russie la ye S300 de ci bi. Missile min bɛ se ka lajɔ Ukraine fɛ. U ma dan o ma dɛ. U tila ka marifa wɛrɛ ci tuguni. U ye missile dɔ ci, a bɛ fɔ o ma, u ye missile dɔ ci, six cross of Moscow. U ye missile dɔ fana ci, u y'o wɔɔrɔ de ci, a bɛ fɔ o ma ko croiseur missile. U ye missile de croisière, u y'o fana wɔɔrɔ de ci Ukraine jamana kɔnɔ. Zelensky n'était même pas dans son pays. Quelle honte, quelle humilité. Mais c'est la réalité. Donc, n bɛna dɔnni yira aw la o la, a k'o faro a ka nkalon mɔnɛ da. An bɛ tila ka na n da don diɲɛ nouvelle tɔw la, a k'o fɛnɛ faro, a ka dɔn ka fɔ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ nin heure la. C'est très très sérieux et le monde doit être au courant. N bɛ tila ka na n da don et CEDEAO mɔgɔw ka manamanakan fɔ et Burkina ni Mali ni Guinée ka coopération kan, an bɛ tila ka na n da don o fɛnɛ la. A ka dɔn ka fɔ ko bilakoro place tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw sigiyɔrɔ la. C'est à dire, Assimi ye CEDEAO mɔgɔw kɛ bilakorow de ye quoi. C'est des hommes non grata, c'est des hommes irrelevants, c'est des hommes qui ne sont pas à la hauteur. Hali u musow tigɛlen d'u la quoi, hali ninnu musow tigɛlen d'u la. Leurs femmes ne les respectent pas, leurs femmes n'ont pas de respect vers eux. C'est des gens qui ne sont pas à la hauteur du tout. Donc ne bala maliyɛnw, ne bala lamɛnbagaw, an bɛ yɔrɔ min na sisan, Ukraine jamana kɔnɔna la, an bɛ nin nouvelle, an bɛ nin niveau la sisan, c'est très grave. Donc an ka bɔ yen, an k'an da don diɲɛ nouvelle tɔw la le plus rapidement possible à l'aide des infos pertinentes. Dante fait son analyse. Donc an k'an da don ko tɔw la le plus vite possible. An b'o la heure min na, ne bala lamɛnbagaw, Mali ye six barabila kɛ, Mali ye six barabila kɛ. Assimi Simo Dakantigi ye six barabila kɛ. Assimi vient de montrer au monde que lui, c'est un leader. A bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan parce que jama ɲɛmɔgɔya kun y'o de ye. Donc mun de kɛra sisan? Youssouf Karambe, Assimi a essayé k'a bɛ Mali politiciens fara kan au début parce que c'est un leader visionnaire. Masa min ye Ala ye, les politiciens maliens n'ont pas de vision. Ils ont minimisé Assimi Goïta, ils les ont sous-estimés. O de la, a bɛ fɔ manden ko jɔnmɔgɔya ye kara ye. C'est ce qui s'est arrivé, c'est ce qui s'est arrivé. Assimi bɛ ka mun kɛ bi, il a, au début, c'est la même vision qu'il avait. Et n b'aw hakili jigin, ne y'o fɔ a ɲɛna n ko mɔgɔ tɛ ɲinɛ Mali kɔnɔ yan tuguni, nin y'o bannen de pewu. Ne m'a fɔ n ko ne bɛ ji de min yan. Assimi sigilen, quelle était l'une des premières choses qu'il a fait? Assimi Mali politicien bɛɛ invité, aw hakili b'a la, fo u tilalen yɔrɔ na, u y'u jɔ palais da la ka photo ta, fo dɔw ko k'a tun man k'o kɛ pour que a y'o kɛ. Quand il les a invités, il les a dit que a ye na an ka jamana in jɔ. Qu'est-ce qui s'est passé? U ma sɔn, u ko ko il doit retourner dans les casernes. Aw kan ka président, kan ka président ka taa caserne de la. Donc masa min Ala ye, président ma foyi f'u ɲɛna. Mais Assimi vient de montrer sa capacité, sa capacité, sa capacité. Qu'est-ce qu'il a fait? Assimi bɔra sisan k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko ale bɛ se ka jamana fara ɲɔgɔn kan. Donc Assimi Ale ni Burkina Faso, o ni la Guinée, olu farala ɲɔgɔn kan sisan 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 sisan. An bɛ kuma la heure min na sisan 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 sisan, donc u bɛna accord signer. Accord in b'a to k'a fɔ Mali ni Burkina, u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Accord in bɛ k'a to Mali ni Burkina, o ni la Guinée, u bɛ jɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Accord in b'a to Mali ni Burkina, o ni la Guinée, u bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Accord in b'a to Mali ni Burkina, o ni la Guinée, u bɛ jɛ ka sanu bɔ ɲɔgɔn fɛ. Accord in b'a to Mali ni Burkina, o ni la Guinée, u bɛ jɛ ka sira belebelebaw da ɲɔgɔn fɛ. Accord in b'a to Mali ni Burkina, u bɛ jɛ ka sariya sabati. U bɛna mun kɛ? Logement. U bɛna ko sugu bɛɛ de kɛ ka kɛ kelen. Mali, Guinée, Burkina Faso, les trois chefs d'État en action. Transportation, culture, gaz, électricité, exploitation minière, routière et internationaux. Donc fɛn fɛn de bɛ se ka kɛ ka jamana taa ɲɛ, Mali ni Burkina ko k'u b'a daminɛ biri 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 san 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 san. A bɛna ye avion, Mali ni Burkina Faso bɛna aéroport international ba dɔ dilan, a bɛn'o ye. Aw bɛna ye sisan, Mali ni Burkina bɛna terrain da. I b'a fɔ ko ne ma fɔ aw ɲɛna n ko ni nin ko in daminɛna, ne ma fɔ aw ɲɛna o yɔrɔ nin na n ko les projets vont être tellement brutal. N ko Singapour jɔra tan de. C'est comme ça on a Singapour a été construit. Singapour ma jɔ ko dɔ taara biriki fila da bi, dɔ nana biriki fila da kunun. C'est pas comme ça ça s'est passé, c'est pas comme ça ça s'est passé. C'est à dire, ni Ala bɛna koba kɛ hadamaden quoi, a b'a kɛ de un coup sec, parce que fanga bɛ Ala de la, diɲɛ ale ta de. A ɲɛ bɛ nin na. Donc nin trio in de ta bɛɛ ɲɛkɔrɔ. Donc u ye mun de fɔ? U bɛn'a kan k'u bɛna araye, u b'o da, u bɛna avion ko, o bɛ sabati, pétrole ko, o bɛ sabati, courant ko, o bɛ sabati, an ka danbew bɛ sabati, culture, an ka exploitation minière, an ka sanu n'an ka lulu n'an ka jamaw, u b'a bɔ ɲɔgɔn fɛ ka sira ka sira belebaw da. I b'o k'i ɲɛ bɛ mun ɲɔgɔnna na Amérique. Mais surkati mɔgɔw, a kɛra dante ka crédit d'a ma sa. Ne ma nin bɛɛ fɔ Asimi ye, ne ye nin bɛɛ fɔ Asimi ye wa. Ne ye fɛn fɔ Asimi ye, a y'a bɛɛ kɛ. N ye fɛn fɛn fɔ a ɲɛna, a b'a bɛɛ kɛ. Ne ma fɔ a ɲɛna n ko yan'a ka an ka ji bɔ, an ka terrain da, n ko terrain bɛ na ni minɛn min ye, n ko ji tɛna don, ne m'o fɔ yan. Mais n ko Amérique jɔra tan de. C'est comme ça l'Amérique a été construite. L'Amérique a été construite par les railroads. Ni ma dɔn, i b'a film lajɛ. Les premiers riches des États-Unis, les gens qui sont les premiers billionnaires des États-Unis, ça fait partie au railroad. Donc Malien denmisɛnninw, aw bɛ don terrain gari baara de la sisan. A bɛ butigiw de jɔ sisan. Terrain in bɛna boli sira min na, bɛɛ bɛ taa dugukolonin dɔ san ka terrain dɔ jɔ yen. Mɔgɔ kana taa fɛnw sigi sigi arayida la dɛ. Aw bɛ butigi ɲɛnamaw de jɔ, les yeux des passagers, les yeux les hôtels, parce que ni nin terrain in dara sisan, les investisseurs vont venir partout dans le monde. Aw bɛna, u bɛna hôtel de jɔ. Terrain boli sira, hôtel de bɛna jɔ fan bɛɛ, restaurant baw de bɛna jɔ fan bɛɛ. I ye faamu? Misiribaw bɛ jɔ fan bɛɛ, c'est à dire les amusements, sport, fɛn bɛɛ de bɛna jɔ. Terrain sira yɛrɛ dɔrɔn bɛ développement min créer Afrique, Mali ni Burkina ni Laginɛ cɛ, ça sera bête. Donc o jɔtɔ la, les gens vont venir, parce que sira dɔrɔn tɛ da o sira jɔtɔ, planning bɛ kɛ, a fɔ o ma ko planning. Hôteliw jɔyɔrɔw, gas station, i ye faamu, mobili kɔrɔw, i ye faamu, restaurant baw, i ye faamu, les lieux de dépôt, i ye faamu, parce que o fɛnɛ sira kan, les gens vont créer d'autres lieux de l'habitat. Donc mɔgɔninfinw balo yɔrɔ wɛrɛ bɛ kɛ yen, terrain sira dɔrɔn jɔtɔ kama. Qui vient de créer ça en 2023? Assimi Goïta. La personne qui n'a pas été dans les beaux écoles du monde. Mɔgɔ ma taa école baw la. Qui va venir, qui vient de faire ça? La personne qui est venue par la force. Il vient de faire ça devant qui? Devant ses oncles et ses tantes. A fana baw n'a tonton n'a tante, a bɔra k'olu datugulan tu kɔnɔ. Donc ne bɔra Maliyɛnw, l'avenir, c'est pour nous, la jeunesse. Nin ye funɛkɛni ka baara de ye tan bɛɛ ɲɛna. A kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna. N bɛ sa o ma sa Ala kali la. Il vient de prouver au monde entier de quelle voie il se chauffe, de combien de fois il aime son pays, quel amour il a vers son pays. Assimi vient de montrer sa capacité. Aïra Bella. Donc on doit être très fier de notre digne président. On doit être très fier de Assimi Goïta. Parce qu'il n'y a ko ba de, ni breaking news ba de. Ça, c'est quelque chose qu'on doit respecter. O yɔrɔ de la, ne mana Mali faden sago dɔw ye k'u bɛ bɔ k'u bɛna anw distracter, des connards, des charognards, des gens comme Kaou Djim, des gens comme c'est-à-dire mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ bɔ nin heure la k'a bɛ maliyɛndenw distracter quoi. Vraiment, tu ne vaux rien, tu n'es pas à la hauteur. Hali mɔgɔ n'i jugu ye zonzan ye quoi, a k'i ba kosɔn i k'a kulo la, a fɔ k'a kulo ka bon. I y'a faamuya? Il faut mettre nos différences à côté et venir sur la table. Nin yɔrɔ in na, même profiter. Diaspora mɔgɔw ko ne ma k'an ka baara da don. Simbo boli boli bɛ ka a ko labɛn. An bɛna essayer, ne bala maliyɛnw, an bɛ se ka don, an bɛ don, on va rentrer dans le domaine de l'agriculture. Anw diaspora, an bɛ yɔrɔ dɔ ta, un lieu, n b'a dɔn Assimi Goïta a b'an dɛmɛ. An b'a se ka 100 hectares ou 1000 hectares ɲɔgɔnna dɔ ta, an bɛ baara k'a kɔnɔ. Et puis ça va être sur l'agriculture. An t'a kɛ foyi ni l'agriculture kɛ. An ka dumunibaliya in, on va mettre fin dans ces putains de l'idée. On va mettre fin dans ça. Ça va être quelque chose de avec zirinda ye quoi. Manque de nourriture bɛ kɛ zirinda ye Mali kɔnɔ, inchallah. Donc ne bɛna diaspora challenger, an ka jɛ an ka essayer k'o fɛnɛ bila en jeu. Je crois que c'est très très important et l'heure est grave. Bon, yɔrɔ in na, n bɛ profiter ka Kaou Djim nantan kolon in, a ye mananakan fɔ an ka jamana ma, a ye mun fɔ Assimi ma fɔlɔ, ka tila ka lajɛ ko nin tɛ maloya, a tɛ miiri. Nin yɔrɔ la, a b'a dɔn k'a fɔ ko ils sont en mission. Ninnu ye cidenw de ye, ninnu tɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. C'est des gens qu'on les envoie. A ye nin kumakan lamɛn avant que il devienne un rebelle. E ka candidat ye Assimi Goïta ye. Eh, non non, n b'o jaabi. I jɔ, i jɔ, i jɔ, stop. Ne ka candidat, ne m'a dɔn koyi. J'ai dit l'imperturbable patriote Assimi Goïta ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan pour que a ka kɛ candidat ye. Ne m'o dogo. Les tirs croisés là, on le sait. Un moment fɔ ko ne bɛ ka fɔ ko sɔrɔdasiw ka cas ye k'o tɛ charte la, mais charte kuranɛ y'a dɔn, n'anw de y'a sɛbɛn, an b'a réviser, c'est tout. Kuma bɛ min? Question filanan ye min Ah. ye, question Voilà. filanan ye min ye, ko a jɛra diɲɛ de la. Voilà. Bon, ni ye Kaou Djim kumakan nin ye, il y a même pas 2 ans de cela, ne Kaou Djim kumakan nin, ala tɛ san 2 bɔ, ko Assimi n'ale ka candidat ye, l'imperturbable Assimi, o y'ale ka candidat ye, ko pourquoi pas, ko parce que k'a bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Bon, o mɔgɔ kelen o de ko k'ale bɛ Mali fɛ. Aujourd'hui, ce qu'il dit, qu'est-ce qu'il dit? Ils disent que je dirais au président de la transition de se ressaisir pour l'intérêt du Mali. Assimi imperturbable, c'est le candidat du peuple, parce que ale de bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Une année et demie plus tard, Assimi doit se ressaisir. Ni ne kɛra Kaou Djim ye, je vais quitter le Mali ou je vais me suicider quoi. Ni mɔgɔ sugu kan k'a yɛrɛ faga de. Bon, ni Assimi kun tɛ, ni Ala ma Assimi ɲɔgɔnna da anw ma, ou bien date ɲɔgɔnna da aw ma diɲɛ kɔnɔ, o ne ni ɲɔgɔnna caman, ni Assimi ɲɔgɔnna caman, an ma bɔ an bako la ka bin yan. Voilà des gens qui, ah, ce monsieur était quatrième vice-président du Mali. Nin b'a yɔrɔ la comment le pays Mali est béni. Ala de ye jamana in barika. I ma ye, Ala y'a bɔ jama cɛla cogo min na, saraka de bɛ bɔ jamana in ye. Ala gina k'a ta ten ka bɔ jamana cɛ la k'a bila kɛrɛfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i jɛlen tɛ, n'i bɛ anw ka jamana ɲɛmɔgɔ la, Ala b'i malo. Wallahi billahi, Ala b'i malo. Munna, munna Ala b'i malo? Parce que an sɛgɛnna, an ɲɛnina, an tɔɲɔna. C'est ça la réalité. Donc ni ninnu ko ninnu filɛ nin ye, on peut pas manigancer ça. Wa a bɛɛ bɛ nin cogo la, a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ, u bɛɛ ka histoire bɛ tali. Donc c'est pas le pays qui est leurs intérêts. C'est des gens qui n'ont pas honte. C'est des hypocrites. Et leur jugement de l'enfer est en train de se présenter devant nos yeux ici en dunia. Donc nous, kumana dɔw bɛ Ala tɔgɔba dɔ fɔ, u bɛ k'i fɔ ko la ilaha illallah. Bon, mɔgɔ min ko ko la ilaha illallah, o de kumakan ye nin ye bi. Vous avez vu? Vous avez vu? Donc ça, c'est une réalité. Donc o ale datuguna tuna kɔnɔ, parce que n'o de f'a ɲɛna, n ko a ka sabali, parce que a ka sabali. Assimi, Ala kira, Ala ala kira kelen bɛ ka Jibrila de kamakun biri Assimi kan. Donc quand tu viens d'une autre manière seulement dɔrɔn, an b'i ka carrière brisée sans même t'insulter, hein. On n'a pas à t'insulter. C'est l'idée par l'idée, poids par poids, pédagogie par pédagogie. Comme il t'a dit que vous êtes intelligent, l'intellectualité contre l'intellectualité. Voilà, t'es dit il y a une année et demie, voilà ce que tu nous dis aujourd'hui. Donc nous, on va rester avec l'Assimi, le candidat des peuples. On va rester avec Assimi, décision du peuple. On va être Assimi, Assimi qui va faire crier locomotive à mun bɛna terrain na Mali ni Burkina cɛ. On va rester avec Assimi, mun bɛna goudron baw da Mali ni Burkina cɛ. A ko bɔra sugo la, sugo tɛ tuguni. On n'a que débloqué des fonds, ce qui n'est rien du tout. Ça, ce n'est pas diabolique. Tout homme qui veut investir au monde, ni wari yɛrɛ b'u bolo ka ban. Parce que n'o y'a annoncé, ils ont déjà l'argent. L'argent n'est rien, ce n'est que des papiers. Voilà. Donc, Kaou Djim ninnu, o n'a ɲɔgɔnna caman, an ɲɛ bɛ Mali politiciens bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ. A bɛɛ bɛ kuma kuma muguba la fan bɛɛ fɛ. U bɛɛ ka kuma muguba kun bɛ nin dɔrɔn de. I ye faamu? U ka kuma muguba kun ye nin dɔrɔn de. Dɔwɛrɛ foyi tɛ. C'est le changement imperturbable qu'ils viennent de voir u datugulan tunu kɔnɔ. Toutes leurs manigances, toute leur politique, tout ce qu'ils ont planifié n'a plus de poids. C'est fini. C'est fini. Ils n'avaient jamais imaginé qu'il ni jamana saba bɛna essayer ka coopération sigi ɲɔgɔn fɛ. Peut-être u bɛ sɔn ka fédération yɛrɛ sigi, ou u bɛ sɔn ka dɔ wɛrɛ, n ɲinɛna filanan in tɔgɔ kɔ, u bɛ se k'o bɛɛ kɛ. Tout est possible ici, il y a rien qui est impossible ici. An b'o la heure min na, Mali ambassadeur fɛnɛ tagara Kigali, et Mali ambassadeur kura fɛnɛ taara Kigali. Paul Kagame y'ale kunbɛn, Son Excellence Monsieur Djangina dit Yaya Dougouré, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiel de la République du Mali. Et le mercredi 8 février, ces lettres, donc ale fɛnɛ tagara, ale ni Paul Kagame ɲɔgɔn kunbɛn, ale y'an ka ambassadeur ye Paul Kagame ka jamana kɔnɔna la. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An b'o la heure min na, ne ye n da don kuma dɔ la yan, maliyɛnw, n t'a dɔn n'aw hakili b'a la, ne y'a fɔ a ye n ko Kita taga sira la, o ni Kayi taga sira la, n ko bandi ba kulenba dɔw bɛ yen. Aw hakili b'a la, ne y'o fɔ yan, parce que u ye ne wele k'a fɔ n ɲɛna ko Dante, ni m'i da don nin ko in na, u bɛ ka mɔgɔw faga Kita ni Kayi ɲɔgɔn cɛ la, u bɛ bin mɔgɔw kan, u bɛ mɔgɔw wari minɛ. Maliyɛnw, tare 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 tare, masa ye Ala ye, u minɛla bi. Ils ont été arrêtés ce matin, alhamdulilayi. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali agent secret bɛ Dante lamɛn, i n'a fɔ k'u tulo ci. An bɛ nin heure la yɔrɔ min na, u kelen bɛ k'a lamɛn, u bɛɛ b'u kɔnɔ ten, u bɛ ne lamɛn. Masa min ye Ala ye, Asimi bɛ maliyɛn denw lamɛn, an ka président tɛ kulonkɛ la. A y'olu fɛnɛ minɛ k'olu fɛnɛ daga bɔ an da la. Assimi Goïta a y'olu fɛnɛ minɛ. Nin ye denmisɛnnin fitininw de ye, c'était des enfants de 84, 85, ka kɛ drogue ta ni mɔgɔ ka bin mɔgɔw kan, ka mɔgɔw tɔɔrɔ vers Kayi et puis Kita. I ye faamu? U minɛla, u minɛla yɔrɔ min na, Jaboli, u minɛla Jaboli de la. Ils ont été arrêtés à Jaboli. Thank God, Ala ni ce. Denmisɛnnin fitininw. Moi, j'ai dit à ces jeunes là de cesser d'être fainéants et de cesser de prendre la drogue et de commencer à bosser. A bɛ kulusi yɔrɔ kunta in dabila, an ka bɛɛ nɔgɔlen ninnu, a ka baara da don. Il faut commencer à travailler. N'a bɛ taga bo de bɔ, a bɛ taa bo bɔ. Mali bɛɛ wuluwuluji bɛ mɔgɔw kari kɔnɔ, a ye baara créer, a ka taga wuluwulujiw bɔ. Il faut gagner avec votre propre effort. N'a bɛ taga yiriw de tigɛ, Mali yirini kɛlen bɛ ka Mali bɛɛ fa, a ye Mali yirini tigɛ tigɛ dabila e daminɛ. Pavé kɔnɔ da mɔgɔw ka kari kɔnɔ, a ye pavé dilan daminɛ. Bɔ pavé bɔgɔ ye fu de ye, a ye pavé dali dilan, a ka taa pavéw da kari kɔnɔ, a ka effort di mɔgɔw ma. A bɛ i mana taa mɔgɔ mɔgɔ ka da la, ka taa prix ɲuman da la, k'i bɛ pavé da ka da la, a bɛ sɔn. Il faut être créatif, il faut devenir innovatif, il faut commencer à travailler. A ka bɔ fugariya in na. Donc nin fɛnɛ nin minɛli kɛra, a diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ, i ye faamu? Donc an b'o la heure min na, Mali gouvernement fɛnɛ y'a deliko daminɛ. Eh non, an ka bi nouvelle ka di. La ilaha illallah, Asimi tɛ kulonkɛ la. Ne bɔra lamɛnbagaw, mun de kɛra an ka ministre de conseil la? O kelen, masa min Ala ye, Asimi ye kangari da. Ne ye fɛn fɛn fɔ, an ka président y'a bɛɛ kɛ. A ka teli, i b'a fɔ k'an bɛ baro de kɛ ɲɔgɔn fɛ, i b'a fɔ ko téléphone de bɛ ne ni Asimi cɛ. Sufɛ n b'a fɔ n ko cɛ, n ko Asimi, n ko cɛ, i b'a dɔn nin bɛ ka cɛ ɲuman nin ko kɛ, ko bon, ok kɔrɔ, n bɛ nin kɛ, n bɛ nin kɛ kɔrɔ, problème foyi t'a la. Masa min ye Ala ye, Asimi ko ko nin y'a ko bannen de, ko ko a bɛna ko zon bɛɛ bɛna minɛ Mali la sisan. Maliyɛnw, Asimi kulo b'aw kumakan na dɛ, il s'amuse pas hein, ce monsieur, il est en mission. Wa tuma dɔ la, an bɛɛ bɛ dimi a kɔrɔ, ne yɛrɛ bɛ to ka dimi a kɔrɔ ka caya, mais n ka cɛ, a tɛ kulonkɛ la dɛ. I bɛ fɛn fɛn fɔ, a b'a bɛɛ bɛn wa, fɛn fɛn bɛ ka fɔ, a bɛ k'a bɛɛ kɛ. Masa min ye Ala ye, a b'a dɔn logement social ko ja ja, logement social ko ka bon na, anw tɛ fɛn fɛn dɔn. Nin tɛ ne ka kuma ye dɛ, nin ye Mali gouvernement yɛrɛ de dalakan ye. Ne ma foyi fɔ, a kana se ne ma dɛ, mɔgɔ si ka n'i bolo se ne ma. Mali gouvernement de y'a fɔ a hɔrɔn da la ko Mali logement social ko, ko vraiment, ko hadamadenw hakili tɛ fɛn fɛn la, a ka bon n'o bɛɛ ye. An tɛ ka fɛn fɛn ɲini, anw hakili tɛ fɛn fɛn la. Le détournement de deniers publics quand ça vient des logements sociaux au Mali est plus exagérant que tout ce que l'être humain peut imaginer. L'État malien, les membres du gouvernement du Mali, ce n'était que des voleurs réunis. C'est les gens, c'est le ministre, c'est le ministre de l'urbanisme qui a dit. Mali ministre de l'urbanisme kumakan de nin ye. Donc mɔgɔ si kana se ne ma, a ye n to yen dɛ, a ye n to yen Ala kama. Ne bɛ ka n ka ci de fɔ aw ye, i ye faamu? Ne ye gingin de ye, a ye mun kɛ sufɛ, ne bɛ b'o de kalama. Donc ministre de l'urbanisme a dit que c'est des bandits réunis. C'est ce qu'ils sont dit. Logements sociaux frauduleux are getting disgusting injustice, irrégularité and agress big time. Ko tellement que logements sociaux, Mali gouvernement baarakɛla dɔw ye nafolo sɔrɔ a la. Ko donc ko c'est devenu quelque chose qui est tellement dérangeant que ce n'est même pas imaginaire. Un, deux, ko donc ko justice interpellé nous nin ko in na ka nin ko in ɲɛnabɔ 100 100 100 100, ko parce que u ye irrégalité min kɛ logement sociaux ko kɔnɔ, qui c'est qui miiri fɛn min kan ka di fantanw ma, sentanw ma, mɔgɔ dɔw ye milliards de sɔrɔ nin ko in na quoi, ko ça doit prendre fin et tous seront interpellés devant la justice. Also, no mine d'or are getting exploiting without any authorization. Assimi ko non seulement logement sociaux fɛnɛ bɛ ka manipuler, ko an ka jamana sanubɔyɔrɔw fɛnɛ, Mali kɔnɔ, denjugu dɔw de bɛ Mali fɛnɛ kɔnɔ, olu de bɛ ka feere. Nin ye gouvernement kumakan de. Vous avez vu pourquoi on ne peut pas tolérer des voleurs du Mali? On tɛ se ka hinɛ u la o. Ni Malien hinɛna Mali zon na dɔrɔn, i ye jamana ci, parce que u ka zonya tɛ zonya normal tɛ o. C'est des assassins du public. U bɛ fɛ anw bɛɛ ka sa. Ni ye sɛgɛ, ni ye bombe ninnu ma, u b'anw bɛɛ faga, a bɛ fɔ anw bɛɛ kɔ, parce que u bɛ nin sonyali sugu de kɛ. Ne ka kuma tɛ dɛ, n ka cɛ, an b'a d'aw ma, a ka datugulan to a kɔnɔ, aw yɛrɛ k'a lamɛn. De l'Union africaine ont visité les régions de Gao et Menaka. Excellence, Monsieur le Premier ministre, vous féliciter, vous, votre gouvernement et l'ensemble des acteurs maliens pour ce que A besoin d'aide humanitaire. Criminalité transfrontalière. Voyons toujours avec la presse de la primature les deux conseils de cabinet présidés aujourd'hui par le Premier ministre. Ils concernaient l'occupation illicite des logements sociaux et de leurs sites et l'exploitation irrégulière des forêts classées. L'attribution frauduleuse de logements sociaux à des individus et l'occupation anarchique du site des logements sociaux constituent des préoccupations d'importance que le gouvernement voudrait faire cesser. Les discussions ont permis de déterminer des pistes de solutions qui seront examinées par le Conseil des ministres. Le premier problème concerne l'attribution frauduleuse à quelques centaines de nos concitoyens de logements sociaux. Cette attribution frauduleuse, certes, a défrayé la chronique, mais très tôt nous avons pris les mesures nécessaires, à savoir la poursuite en justice des auteurs et complices de ces attributions. Aujourd'hui, le dossier est pendant devant la justice. Il s'agissait de faire le point de l'évolution de ce dossier au niveau de la justice. Allahu Akbar. Le deuxième problème concerne les constructions illicites sur les sites des logements sociaux. Allahu Akbar. Là, ce sont des autorités, notamment des représentants de l'État, Allahu Akbar. Des maires, Allahu Akbar. Qui ont effectué des attributions de terrains sur les sites des logements sociaux, des attributions irrégulières Allahu Akbar. Eh Maliens, à des a ye nin mɛn aw tulo la. C'est à dire ko logement sociaux ko tellement que sonyali kɛra a kɔnɔna la, c'est à dire cette fois-ci Choguel Kokalla Maïga ye Kassogué de interpellé sisan a ka ministériya la, k'a fɔ a ɲɛna ko logement sociaux ko in bɛ cogo min na, a nɔgɔlen, k'a ka ko k'a ko la. C'est à dire les choses sont dans la justice, mais la justice doit faire leur travail qui est dans la justice. Ka tɛ ka kɛ kelen fila ko jamana kɔnɔ baarakɛlaw yɛrɛ, le membre de l'État, olu de kelen bɛ ka jamana dugukolo fɛnɛ, logement sociaux dugukolo, k'o kɛ feereli ye. I y'a faamu, ka tila ka taa sow jɔ a kan qui ne doit pas être construit là-dessus. Donc e b'i yɛrɛ ɲininka sisan, parce que ne bɛ Malien dɔw, u b'a fɔ ko diaspora, aw tɛ ka baara kɛ Mali la, mun de la, pour que aw tɛ ka nin kɛ? Ne bɛ e ɲininka, ni e bɛ diaspora la, e b'i yɛrɛ bila nin ko la, mɔgɔ e ni Ala ka kira cɛ, ne bɛ e ɲininka, i kali Kuran na, i k'i kali Ala na kira la, ni e ye multimillionnaire ye, e ye multimilliardaire ye, e ɲɛ bɛ jamana min bɛ ka kɛ nin cogo la, e n'i fa ni ba ka sun seli cɛ, han, i mana investissement kɛ cogo o cogo, e ni Ala cɛ, ta vie n'est pas en risque. Et pourquoi pas là on vole l'État même? Ne ye mun y'o la? Jamana yɛrɛ ka dugukolo bɛ ka suɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la, jamana yɛrɛ baarakɛlaw fɛ. A y'a ma kuma in faamu dɛ, n bɛ nin analyser tuguni aw ye. E mun bɛ Faransi, e mun bɛ Chine, e mun bɛ Amérique, e ka dugukolo ye mun ye jamana yɛrɛ ka dugukolo kɔrɔ la? Jamana yɛrɛ ka dugukolo, État yɛrɛ ka dugukolo sannen, o de ye logement social ye. État yɛrɛ ka dugukolo sannen, État baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ État kɔnɔna la, olu de bɛ ka État ka dugukolo détourner État yɛrɛ kɔnɔna la, k'u to baara la État yɛrɛ kɔnɔna la, k'o du jɔ kan illégalement, ka tila k'a feere illégalement. Est ce que a y'a faamuya? Donc ni Assimi bɔra ka to ka fɔ anw ɲɛna ko dɔw somɔgɔw bɛ taa kaso la, e n'i ba cɛ, Assimi kan ka nin fɔ anw ɲɛna? Avec tout le respect, Assimi, est ce que mot bɔra Assimi yɛrɛ da kɔnɔ depuis a kɛra président ka tɛmɛ nin kuma in kan? Est ce que aw bɛ ka nin faamuya? Vous comprenez ce que j'ai dit ici un peu? C'est-à-dire on peut détourner l'argent, i tatɔ banque la ka dɔ suɲɛ, o bɛ se ka fɔ ko bon, ko vraiment a cayara i ɲɛkɔrɔ, i y'o suɲɛ. Mais le moment où l'être est audacieux de détourner la terre de l'État qui ne peut pas être répliquée, imagine-toi pour une seconde, et o tɛmɛna soli kan, c'est ça, ce n'est plus du vol, ça c'est devenu un homme satanique. O kɛra u ka cɛnin de pitini, u tɔgɔ ko Dankɔnɔ, ko Dankɔnɔ wa Dɔnkɔnɔ, Dɔnkɔnɔbugu. O kɛra Dɔnkɔnɔ de, Dɔnkɔnɔ, o kɛra Dɔnkɔnɔ de. I y'a faamuya? C'est à dire ka jama ka yɛlɛ fo ka jamana yɛrɛ ka dugukolo, jamana ka wari tɛ dɛ, jamana ka dugukolo k'o ta jamana yɛrɛ kɔnɔna la, k'i to baara la jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Donc si ni Mali la, si le détournement des deniers publics n'est pas notre priorité après la sémence, après l'Azawad, après la guerre, si le détournement public du Mali n'est pas notre priorité, vraiment, que cette personne n'avait rien compris et cette personne doit se suicider. Parce que n'o de fɔ ɲɛna, mun n'a y'aw diya, a bɛ Mali falen Irisila la, Irisila bɛ kɛ Mali ye sini sɔgɔma joona fɛ. Aw tulo bɛ na, a bɛ Amérique fɛnɛ fara o kan, a b'o diya, Wolfobu bɛ kɛ Amérique ye quoi, Wolfobu bɛ kɛ New York ye. Tant que Mali la, an ma ɲɔgɔn lajɛ ɲɔgɔn ɲɛ la, gɛn gɛn ka yurugu yurugu kɛlɛ kɛ k'a kɛ k'a ko taara la justice là, c'est pas ça. Le mot, les cours, les sons, les choses sont en cours dans la justice là. Tu sais que moi, je vais dire à Choguel et Assimi, chaque fois quand vous disiez que les choses sont en cours dans la justice, c'est-à-dire vous deviez de plus en plus rigolant. Avec tout le respect. Parce qu'il y a vous êtes venu pour faire le changement. On a un changement de comment. Donc, s'il y a des caisses comme ça, cette justice, on doit créer un lien dans la justice pour exécuter ces choses. Pour que nous tous, on va avoir peur de ne pas faire. Nous qui sommes interpellés de diriger le pays un jour, on va donc à Foucault, jamana b'an bolo, ni karisa min ye nin kɛ, nin de kɛra la. Donc, avec cours de sigi nin kama, il doit y avoir des canaux seulement pour les deniers publics de détournement du pays. O la rang tɛ jɔ, il n'y a pas de rang. Il bɛna dɔrɔn fouf, fouf, fouf. Parce qu'il le faut. Il le faut. Donc, vraiment, on connaît, on bɛ bɔ k'a fɔ an ɲɛna, mais mun bɛ ka kɛ, et puis il faut juger ces gens-là devant le monde. Parce que c'est l'argent du public. On doit leur juger pour que ça ne se répéterait jamais. O la tɛ kɛ tuguni. Parce que Mali bɛna jɔ. Mais ni Mali jɔra, ka bandiya to a kɔnɔ, o tɔ bɛ juguya ni nin ye. Aw bɛna train gare da. N'a ye train gare da, ka train rail jɔ, les autres vont venir partout dans le monde. O la, les criminalités vont s'aggraver. Ça ne va pas diminuer, hein. Il faut écrire ça. A ye taa n'o banque la, hein. A ye taa n'o banque la. Parce que plus dugu bɛ bonya, plus mɔgɔ sugu bɛ k'a kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ, ce qui est bien. Mais mɔgɔw bɛ to sira kelen kan mun na? Ni sariya bɛ jamana kɔnɔ. Ni sariya bɛ boli jamana kɔnɔ. Mais ni na développement ba kɛ jamana kɔnɔ, hein? Mais sariya tɛ boli jamana kɔnɔ. Mais tu amènes le Mali dans la guerre. Tu amènes le Mali de devenir Wawa West. Le Mali va devenir l'île de Wawa West. Donc c'est très très important à quoi calculer, à quoi faire qu'il faudra qu'on justice qu'on a là et croire que ça va être suffisant. C'est bon, mais ce n'est pas suffisant. An b'o la Ermina et Mali, an ka silamɛw, u y'u da don gouvernement baara la tuguni. Aw b'a dɔn e olu kɔni u bɛna togo sugu bɛɛ la, a kɛra togo togo nacogo b'u la. Donc u nana ni laïcité ko fana ye tuguni, laïcité ko in u nana ye tuguni. Donc laïcité ko kuma bɛ cogo min na, an bɔra ka mun sɔrɔ? Le Haut Conseil islamique a proposé du maintien du qualificatif et laïcité dans la Constitution. Si la laïcité devrait être maintenue, qu'elle ne soit plus vécue comme la négation de la religion. Donc, et ne kɔni bolo, ne ne ka avis de ye. Ça, c'est mon avis étant un analyseur. Pas étant même un Malien, étant un analyseur. Mais c'est ka kuma kan. Ne ne ka avis de ye étant un mɔgɔ min bɛ analyse kɛ, Malien tɛ. Mali mɔgɔw, Mali mɔgɔw, ne b'a dɔn bɛɛ bɛ manamanakan fɔ la jamana kɔnɔ, manamanakan fɔ de don, parce que mun ye mun ye o de ye. Jamana kɔnɔ, jamana kɔnɔ, fɛn min jama ka ca, i b'o bonya de k'o bila sanfɛ. Diɲɛ fan bɛɛ bɛ ten de. A diyara aw ye, o de don. A ma diya aw ye, o de don. O de bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ. Ici aux États-Unis, la christianité n'est pas à discuter avec quelqu'un. La christianité, c'est la religion des États-Unis. Period. I bɛ t'i ka misiri la, an bɛɛ bɛ taa seli misiriw la yan, an bɛ taa seli, an bɛ mais u t'a dɔn an salen n'an balolen bɛ ka k'u ye. Sunkalo bɛ don yan ka ban, fo ni Barack Obama bɔra la, u t'a kuma fɔ hali, u t'a kuma yɛrɛ fɔ. Parce que c'est les chrétiens. Ici là, c'est les chrétiens. Poutine ka jamana kɔnɔ, silamɛya bɛ yen, misiri belebelebaw bɛ yen, mais Poutine ninnu ye chrétiens de ye. I tɛ silamɛkɛ sigilen ye Poutine ka yɔrɔ kɛyɔrɔ la. Non, i bɛ u ka chrétien kɛ de sigilen n'a ka polisiba. Ils ont été clairs, leur direction est claire. Donc aw bɛ ka jamana jɔ, aw bɛ fɛ ka koba kɛ. Aw bɛ fɔ aw ko an bɛ Asimi kɔ mun de la? Parce que jama bɛ Asimi kɔ. Ou bien donc jama bɛ diinɛ min kɔrɔ, on doit être clair de dire ça. On doit mettre, malgré quiconque veut dire des choses. Il faut pas k'a ka jamana dumanba in a k'a tiɲɛ quoi, parce que Mali bɛna bonya ka tɛmɛ nin kan. A bɛ cogo min na nin cogo la, n'a ma se ka décision yɛrɛ ta, n'a kɛra nin cogo la, comment vous allez pouvoir prendre des décisions? Donc diɲɛ dugu fɛn tagara ɲɛ, diinɛ dɔ de bɛ yen, ça c'est hors classe et tout le monde le sait. La France qui nous a baisé là, qui continue à nous baiser, et là, en France, la religion, c'est quoi? C'est les chrétiens, c'est les catholiques, ils n'ont pas caché. Ni ye burumisi don Faransi, n ka cɛ, n'i tora burumisi don Faransi, n ka cɛ, u bɛ datugulan ci kɔnɔ. N'i tora burumisi don Faransi, i datugulan bɛ ci kɔnɔ. Tout le monde sait ça. Donc a ye bɔ, a ye bɔ, a ka, c'est à dire an ka jamana in jɔli kan ka priorité ye quoi. Il faut faire les choses qui sont réelles. A ye bɔ confusion na. Il faut cesser de vous bluffer, il faut cesser de vous mentir. Tu n'as pas à devenir un homme de Pentagone ou un homme surdoué. La majorité du Mali, quand ça vient de la religion, c'est des musulmans, malheureusement ou heureusement. C'est ça la réalité. Donc, on doit donner cette voix à cette audience. C'est tout, c'est clair, c'est comme ça. Allez, allez au, c'est comme ça. Inde, l'Indonésie, l'Inde, diinɛ sugu bɛ l'Inde, hali dɔw bɛ falibo mun ɲɛ la, dɔw bɛ seli falibo kan. Mais en Inde, hinduya de ka bon ni bɛɛ ye. Silamɛya tɛ. Bien vrai que silamɛ bɛ Inde fo merde. Inde silamɛ ka ca ni Mali silamɛ o. Mais c'est des hindous. Et c'est là leur priorité. O la, olu tɛ sɔn ka silamɛ kɛ président ye. Parce que leur majorité, c'est des hindous. Donc aw b'o kɔnɔna de la, masa min ye Ala ye, aw bɛ ka manamanakan fɔ sɔsɔli kuntanw la, laïcité, Mali sigira laïcité de kan, laïcité, atata, atata. Quelle laïcité kɛ? C'est ton problème. Mais la religion musulmane doit être prioritaire. Et ça doit même pas être négocié. Pourquoi? Parce que c'est la majorité, c'est tout. Si les chrétiens étaient majors du Mali, si ça allait être les chrétiens. Si c'était les Djosona, ça allait être les Djosona. Si c'était des Kolonifila, ça allait être les Kolonifila. Vraiment, il faut être concret. Parce que jamana jɔ ye fɛn dɔ ye. I se ka jamana jɔ i kɛrɛ kan. Mɔgɔ se ka jamana jɔ i kɛrɛ kan. N'i y'a aussi beau que tu essayes, tu vas tomber. Aussi beau que tu. C'est pourquoi c'est venu. Ah, pourquoi on a un topic là? C'est venu dans le topic parce que ça, il le faut. Et puis c'est très dangereux de faire très attention. Parce que aw bɛ aw yɛrɛ ko ko ninnu ka ca, fɛn min ka ca ni jamana bɛɛ ye, n'i ko k'i b'o harceler, i ma jamana ci ya, o man jugu ni bombe ya. Ça, c'est plus grave que la bombe. Dɔ dɔ bɛ jɔ ko non, silamɛw, non, silamɛya ko tɛ o dɛ, o ye tiɲɛ de ye, o ye tiɲɛ de ye. Hali silamɛ bɛ jamana fɛ, o bɛ kɛlɛ kɛ nin ko in na parce que tiɲɛ de don. Donc a kana to ka tiɲɛ, il faut pas essayer de caresser la vérité, parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Ala tɛ bluff. Tiɲɛ ye Ala ta de ye. I Ala ye Amérique ka chrétien kɛ priorité mun de la? Parce que u ka ca ni bɛɛ ye. Ni Ala n'a kɛra Ala ye, a b'a fɔ ko ok, mais Amérique ci parce que chrétien don? Non, parce que Ala tɔgɔ ko ya jami, Ala tɔgɔ de ko jama, jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ de Ala ko ye. Donc il faut cesser de vous mentir, il faut cesser de vous mentir. N bɛna kuma dɔ fɔ aw ye bi, ne de bɛna nin fɔ aw ɲɛna. Amérique yan, président mana sigi, a bɛ diinɛ min na, a bɛ serment ta o de kan. Président mana sigi, hali n'a sɔrɔ a b'u ka u ka kafiriya tɔn in na, u ka livre min bɛ kafiriya tɔn na, u bɛ serment ta o de kan. O ye diɲɛ fan bɛɛ ye. Amérique président ba bɛɛ b'u ka kafiriya tɔn in na. N'i ye, u bɛ t'u tɛgɛ da mun kan? U tɛ t'u tɛgɛ da fɛn kan o, Bible tɛ o. U bɛ t'u tɛgɛ da u ka fraternité livre de kan, ka t'u kala la, parce que olu dalen b'o de la. Donc et il faut pas me provoquer d'aller un peu trop loin avec le débat. Il faut faire des choses concrètes parce que nous sommes des hommes concrets. Kuma bɛɛ banna, je n'ai rien à dire encore. Donc ni mɔgɔ min fɛ ka nin débat ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ, vraiment, i bɛ ko wɛrɛ de kɔ. Tu n'es ni intelligent, tu n'as ni la capacité d'intellectualité, tu n'es pas juste, tu n'es pas véridique et tu dénies la réalité, tu dénies la réalité. A bɛ fɔ o ma en anglais ko un denial, ka tiɲɛ ye k'i ɲɛ tugun. O y'o de, ça c'est pas bon. Bon, jamana bɛ ci ten de, Ala kana ka jamana ci. Donner ce qui appartient à César, o tɛ kojugu ye. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc nin yɔrɔ in na, Ayidara b'a jo fɛ nin yɔrɔ in na. I ye faamu? N tɛ cɛ dɔ burankɛ kɔni t'a dɔn, ne kɔni bɛ Ayidara ta dɔn, n tɛ cɛ dɔ burankɛ ta dɔn, parce que ale bɛ se ka bila photo la yɔrɔ o yɔrɔ, ale bɛ taga yen. Donc ne tɛ n da don ale ka ko la. N'o de fɔ aw ɲɛna, n'i yɛrɛ yɛrɛ la siɲɛ kelen dɔrɔn, ne tilal'i la. Ne tɛ kɔfilajɛgɛ ko la dɛ. Moi, je suis un homme qui a des principes. Ne tɛ mɔgɔ si contre la, mais n'i ye kɔfilajɛgɛ ye dɔrɔn, ne b'i bila. Ne ni kɔfilajɛgɛ tɛ baara kɛ. Tu m'as montré qui tu es, je te crois déjà et je continue. Donc an b'o la heure min na, l'ONU l'ONU, et d'après mes informations, après sa sortie discrète du Mali depuis le 6 deuxième mois, Aminata Dicko, jeune malienne, dont l'intervention lors d'une renseignement réunion de C et de S l'ONU consacrée au Mali à faire l'objet de différents commentaires est arrivée. Donc, masa min Ala ye, denni Aminata ni surkarti mɔgɔw ni diaspora ye wari fara ɲɔgɔn kan ka bɔ k'a dénoncer, vraiment a dénoncement ɲɛna, parce que bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko elle a été et elle était du bombe, c'est à dire bombe de kun ye denni ye. I ye faamu, bombe yɛrɛ yɛrɛ de kun don, a ka bombe y'a yira la et tout le monde est au courant. Maliyɛnw, yanni ka taa yɔrɔ jan, n ka bi débat la, n bɛna fɛn dɔ yira la, je trouve ça très très intéressant. Nin y'an ka jamana de ye tan, an ɲɛ bɛ na nin gala sanfɛla de, nin gala de. Donc an ka jamana ye jamana kɔrɔba de ye. Depuis diɲɛ ma dan, an m'an sigi gala sanfɛ ka kow dilan. Nous sommes des gens civilisés, ça c'est notre valeur, nous y'an ka culture ye. A bɛ komi n'i ko k'i bɛ silamɛya ni laïcité comparer cogo min na, ko parce que ko on dit le Mali est laïcité, mais tubabu minnu bɛ, aw bɛ ka tubabu minnu ka kuma ta, olu yɛrɛ tɛ laïcité pratiquer. Et est ce que a bɛ k'a faamuya de quel ni yɛrɛ débat Mali kɔnɔ, c'est d'être inintellectuel. Ne tɛ n da don a kuma la o, an m'a ye, man da don a kuma la, mais a b'a dɔn ni ko sera tuma dɔ, ne ko ma ko moi, le leader de Dante est plus primordial que tout, parce que ni ne sara bi, Ala ka n'a cɛ janya, i y'a faamu, mais ni Ala ye ne ka kafara minɛ na bi, Ala ka n'a cɛ janya, ne ye mun fɔ, ne ye mun kɛ, o de bɛ ne kɔ, aw si tɛ taa ne nɔfɛ. Donc il faut te demander de cette de mêmes questions. Aw bɛ ka mɔgɔ minnu ka sariya ta k'aw disi gosi n'a ye, y a pas laïcité en France, y a pas laïcité en France. S'il y a laïcité en France, on ne va pas mettre les musulmans comme des targets. Hein, les djihadistes, les bouddhistes, les goudistes. Donc il faut sortir dans l'idée de l'esclavagisme. Il faut seulement vous, la majorité est toujours considérée, même chez Allah. O de la n'aw taara hali aw ka tribunal kɔnɔ, aw ka kafiri tribunal ninnu kɔnɔ, a bɛ mun de fɔ? Ko ka ko référendum, référendum kɔrɔ ye mun ye? Ko mun ka ca. Donc il faut revenir à la valeur d'humain et faire des choses concrètes. Donc an ka bɔ yen, an ka da don CEDEAO la. La CEDEAO en danger de confiture. Donc masa min Ala ye, CEDEAO tiɲɛna, CEDEAO ko banna, c'est fini. Assimi a mis CEDEAO en danger. Donc Kaou Djim, tu es très petit. Les politiciens du Mali, ayi, mɔgɔ bɛ jɔ ko dɔ la, i ciriku bɛ b'o de la. A b'a dɔn ko Sadio Camara, son excellence, a ye nin fɔ kɛlɛ daminɛ. U kɛlen k'a essayer k'a bagabaga, quand la France a menacé Sadio Camara, son excellence, moi je me souviens comme hier, Sadio ye annoncement dɔ kɛ. A ye kanto ko le monde va être surpris ce que ils sont capables de faire. Ko et le temps va juger. Wallahi, Sadio a fɔ. Ko ils sont en train de nous sous-estimer. Comme pour certains, nous sommes des jeunes. Pour certaines, on n'a pas la capacité d'intellectuel. Pour certaines, parce qu'on ne vient pas de la scène politique et on ne connaît pas la politique. Mais ils vont être très surpris ce qu'on est capable et qu'est-ce qu'on va pouvoir exécuter. Sadio Camara a bel et bien dit, mot par mot, dent par dent. Et il vient de prouver ça au monde entier. Donc CEDEAO est en danger. La CEDEAO a peur. La peur a changé du camp. Donc, kuma la na CEDEAO ta a bɛ fɛn fɛn kɛ, CEDEAO datugulan tunnen don a kɔnɔ. Donc n bɛ tila ka na n da don aminisement na, parce que mɔgɔw bɔra ko ka aminisement gɛn ka bɔ n ka jamana kɔnɔna la. Mais yanni n ka n da don CEDEAO la, n tɛ fɛ ka ɲinɛ kuma dɔ kɔ, fo n k'o fɔ aw ɲɛna. I ye faamuya, il faut n k'o fɔ aw ɲɛna: le projet de chemin de fer Conakry Bamako et Ouagadougou en cours. Donc n y'a fɔ aw ɲɛna n ko terrain ko in n'a banna, terrain ko in bɛna da wa aw ka an ka fɔlɔ-fɔlɔ dépôt terrain in tɛ ayi, non non, c'est des gros terrains du monde, c'est jamana saba de bɛna nin kɛ. Donc c'est fini. Et puis Mali décision ta, dorénavant, le Mali ne va plus aller en Côte d'Ivoire. Donc les Ivoiriens maliens qui sont au Mali là, il faut déménager en Côte d'Ivoire. Hein. Il faut amener votre, il faut déménager un truc et à la Guinée et en Burkina. C'est fini. Hein. Nous, on a déjà, là. On a divorcé avec ces fainéants. Le Mali, les trois jeunes là, ils vont pas jouer avec des fainéants. Fatem Massia qui vous attaquer. Il faut regarder seulement ce qui se passe à l'Ukraine. Avant de penser de t'amuser avec Assimi Goïta, ou de Doumbouya, ou de Mamadi, ou de IB, il faut commencer, il faut imaginer pour une seule seconde, il va il va qui bat il va l'Ukraine. Parce que c'est ce qui va t'arriver dans ton pays, hein, le beau matin. Bon, aw dun b'a dɔn an ni fugariden minnu bɛ teriya la, olu tɛ sa mɔgɔ si. La France a perdu 50 personnes au Mali pendant 10 ans. Hein? Ils sont en train de pleurer là-dessus jusqu'à aujourd'hui. Et là, on a craché. Et France a sauvé. J'ai entendu aujourd'hui l'ambassadeur de Niger, de France, France, ambassadeur de Niger. Quand Niger, Badji et France de taille. L'eau de Niger appartient à la France. Aya ma kuma mɛdɛ a bolo ko ɲɔ kulonkɛ de. Eh, Maliens, an ma faamuya, Africains. Quand on laisse son pays dans la main d'un homme fainéant, votre pays sera baisé comme ça n'a jamais été. N y'a fɔ ɲɛna n ko 21e siècle la, l'art de la dirigeance sera le plus high commodity in the world. O kɔrɔ ko dans 21e siècle la, ko jama ɲɛmɔgɔya, hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ saba de don, mɔgɔ min bɛ bila mɔgɔ saba ɲɛfɛ ɲɛfɛ, o bɛ bonya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Ça sera l'art le plus demandé du monde. L'art de la dialogue, l'art de la dirigeance et l'art de l'exécution et l'art de décision. Les quatre disciplines de l'exécution sera le fondamental dans ce monde entier. Décision, exécution, discipline et l'intégrité. C'est inévitable. Donc, Mali taara, CEDEAO n'a pas l'intégrité qu'il faut, donc le Mali est parti. Mali là, le Mali a béou. La Côte d'Ivoire a bé, la Guinée a béou. La Burkina Faso a béou, a là. Biri, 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 biri. Imaginez-nous pour une seule seconde. Eh, ala na kira kontan nous bitoro. Aka miri. Ake ala kama ka miri. Imagine pour une seule seconde. Mali lajɛ, i ka Mali ressource lajɛ. A lajɛ ressource min bɛ Mali kɔnɔ. Bɔ Mali kɔnɔ i ka taa Burkina. A lajɛ hɛrɛ min bɛ Burkina kɔnɔ. Bɔ Burkina kɔnɔ i ka taa Laginɛ. Regarde les ressources diverses qui sont. Imaginez-nous pour une seule année. Ni an ye baara kɛ an jamana saba. Imaginez-nous e ni an la kɛrɛfɛ ne bɛ si Amérique bi. Malgré tout ça, ne tɛ to yan anyway. Je crois que j'ai assez investi. Il est temps de venir aider Assimi Goïta, Inch'Allah. Mais maintenant, mun fɔ aw ɲɛna. A k'aw imaginer dɔrɔn pour une seule seconde. Commerce, baara sugu jumɛn bɛna créer? La capacité, l'intellectualité, propriété, la ressource, les ressources humaines, les ressources militaires, les ressources de quoi que ce soit, médecine, ni bɛɛ. Ni jamana ka fara ɲɔgɔn kan ka sira b'u ni ɲɔgɔn cɛ, ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ, qui peut s'amuser avec eux? Aw ɲɛ b'a la, CEDEAO, CEDEAO u ka problème mun ye? Parce qu'ils ne travaillent pas ensemble. Il y a le mot CEDEAO, mais ils ne travaillent jamais ensemble. Si la CEDEAO a du poids, pourquoi il y a Azawad au Mali? Si CEDEAO a du poids, comment Alassane Ouattara a pu faire troisième mandat? Donc que la CEDEAO aille au diable et ils fassent ce qu'ils ont à faire. Le Mali s'emballe de eux. Mais la chose est sûre, ces trois jeunes, ils sont là pour développer le monde africain. Pas seulement le Mali ou Burkina Faso ou la Guinée. Le monde africain qui veut se libérer. Parce que on a fort un rebelle farafin l'Amérique bi au temps de l'esclavagisme aux États-Unis. Il y avait des Noirs qui ne voulaient pas être libérés. Il y avait des Noirs qui ne voulaient pas être libérés. Parce que olu bolo, k'olu se ka balo ni patron tɛ, olu bolo olu se ka balo ni tubabu tɛ. Donc o mɔgɔw bɛ yen. Donc que la CEDEAO aille au diable, on n'a pas vu leur bilan et ils peuvent nous montrer leur bilan. Quelle guerre la CEDEAO a pu mettre fin là-dessus? Guerre jumɛn de kɛra diɲɛ kɔnɔ, Afrique kɔnɔ, que la CEDEAO a pu faire quelque chose? La CEDEAO n'arrive même pas à faire qu'il y a la route entre Niger et les autres pays pour que le Niger puisse transporter les bœufs. Parce que misi bɛ Niger fo merde. Mais c'est que foyi k'a la. Ça ne les donne rien. Ils ont tous ces bœufs là. Misi baden bɛ a tɛ foyi ɲɛ u ye. Mais si la CEDEAO est CEDEAO, si la CEDEAO veut l'avancement du Niger, comme Bazoum il est de la CEDEAO, pourquoi la CEDEAO ne peut pas aider Bazoum pour qu'il y ait la route pour Bazoum, pour qu'il puisse faire du commerce? Pourquoi la CEDEAO ne peut pas aider Bazoum? Parce qu'il n'y a pas de courant à Niamey, sauf les gens qui ont l'argent. Donc que la CEDEAO ait fait ce qu'il a à faire, il n'a qu'à laisser le Mali, Burkina Faso et la Guinée en paix. Chacun pour soi, Dieu pour soi. N'a diyara mɔgɔ min na, jeliw ma balima a bon entendeur sali. An ka bɔ yan, an k'an da don Mali kɔnɔna la. Maliyɛnw, n ye nin fɛnɛ kɛlɛ kɛ il y a quelques jours. Ne y'a fɔ aw ɲɛna yan, n ko ka Comantex dayɛlɛ, n ko ça ne coûte que 9 milliards ou 6 milliards. N ko Assimi ka kɛ Ala na kira kama ni Choguel Maïga, u ka sabali, u ka fara kɔɲɔ sɛsɛ ma, u ka ministre de finance wele, u ka fɔ a ɲɛna wari filɛ, an bɛ se ka wari, an bɛ se ka 9 milliards bɔ yɔrɔ jumɛn sisan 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 sisan, a k'i ba kosɛbɛ k'a fɔ a ɲɛna. Parce que moi, c'est comme ça moi je fais. Si ne ka baara yɔrɔ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ la, S'ils ont besoin, et tout le monde dit que c'est ça qu'il faut. Mais comment moi, finance fait, où on peut bloquer de l'argent? Ok, laisse débloquons ces putains de l'argent tout de suite. Parce que la capacité d'intellectuel et des humains est plus que tout. Assimi m'a écouté, il y a 4 jours ou 5 jours. Masa min Ala ye Assimi y'a kɛ dɛ. Ne bɛ n ka président fɛ dɛ, ne bɛ Assimi fɛ de. Parce que a bɛ lamɛn, il m'écoute. Il m'écoute. C'est notre président de la République, son excellence, m'écoute et il me respecte. C'est la réalité. Ni mɔgɔ min sɔnna ma, i ka sɔn ma, n'i tɛ sɔn ma, i ka sɔn ma. Mais il m'écoute. Ne ye n da don na, il n'y a qu'une semaine. Et il a fait. A filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ. Voilà, ministre des Finances de sigilen filɛ Sanu. N y'a fɔ cogo min na, a y'o de kɛ fɛnɛ. Mais pourquoi? Pourquoi on procrastine quand ça vient de 9 milliards? Le projet de 9 milliards, 10 milliards ne doit pas être quelque chose à discuter. On peut même appeler un petit bandit malien de financer ça. On peut appeler un petit bandit malien de financer ça un coup. Ou drogue frais, ou ou faire blanchir, ou blanchir autour là, peut-être, au moins ça va créer de l'emploi pour le pays. Oh, qu'est-ce que tu le coup de on est où? Ils ont ces putains d'argent de la drogue. Mais il faut leur donner la chance de devenir des hommes sages et des hommes sages. Parce que olu bɛ dɔɔnin sɔrɔ parce que wari min b'u bolo a b'u bolo a dogolen don u tɛ se ka foyi k'a la. Donc il faut que u ka ko dɔ de k'a la parce que u m'a sɔrɔ ka ɲa. Donc olu projet baden Mali kɔnɔ, on peut leur aider de venir dans la société légalement. Annoncer l'ouverture de la Comatex au mois d'avril prochain, Inch'Allah. Donc, Comatex min bɛ Segu ni Ala sɔnna ma, mois d'avril, Comatex bɛ dayɛlɛ Maliyɛnw ani ni tare tare de a bɛɛ n'Ala ka kira cɛ. Donc Comatex min bɛ Segu, mois d'avril, ni Ala sɔnna ma, ça va être ouvert pour le Mali. Donc nin bɛna baara baden de créer Segu kɔnɔna la. Segukaw, enfin, ils vont avoir du boulot pour le Mali. Ils vont avoir du boulot, leur dignité, u ka hɛrɛw bɛ segu ma, u ka yɛrɛma hɔrɔnw bɛ segu ma. Alhamdulillah rabbil alamina. An bɔra ɛri min na, an ka DIRPA fɛnɛ y'a ka bilan bɔ. N ka cɛ, u ye plomb minnu kɛ, communiqué numéro 004 de cette année, u bɔra k'o fɔ. Ils ont frappé 9 frappes aériennes, i ye faamu, avec MI-24, L-39, Super Tucano, u y'o kɛ ka u ye frappe kɛ, frappe aérienne, 6 frappes de drone, 3 frappes de l'artillerie et 10 sanctuaires et territoires détruits, 10 hectares de territoire écruis et détruits. Et 82 terroristes, u terroristes 82, u y'o fɛnɛ neutraliser k'o faga. Et 48 AK u y'o minɛ, et AK marifa 48 u y'o minɛ, marifa camanba de fɛnɛ minɛ la. En même temps, et 15 motos, 8 engins, 5 pick-up u y'o minɛ terroristes la. I ye faamu, nin y'u ka annoncement de ye, a ka jan, mais c'était pour seulement de vous débriefer un peu là-dessus. An b'o la ɛri min na, an k'an da don dɔɔni Azawad ko in na. Azawad ni et MINUSMA, vraiment, moi je crois que c'est des topics. Nous, kumakanw de ye, on doit plus passer de temps là-dessus. On doit vraiment commencer à décider et de s'emballer de ça. Aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ l'Azawad, la MINUSMA, l'Azawad, c'est des Libyens. An bɔra ka image dɔ sɔrɔ, gouvernement bɛ sɔn ka communiquer nin kan. Nin ye tiɲɛ de ye quoi. C'est l'un des plus grandes personnes de l'Azawad. Masa min Ala ye a ka photo de sɔrɔla bi bɔlɔlɔ kan. Voilà lui, l'un des plus, un haut cadre, un haut cadre de Libye. Les Libye patron ba de ye. Ni Libye tenni de y'a la tan. Et il fait partie du CMA. O de filɛ n'aw ɲɛkɔrɔ. Donc ça, c'est nin breaking news de ye. Ni Libye patron ba dɔ de ye, a ka jala de filɛ a kɔnɔ de tan. I ye faamu. Il fait partie des membres de CMA. Donc, pour vous montrer que le Malien ne ment à personne. Peut-être le Malien peut exagérer. Donc, à un niveau là, quand ça vient de l'Azawad et ces conneries-là, il y a. Donc, comme le niveau là. Donc, ce qui veut dire que il est temps que, en la décision de kan quand an yɛrɛ bɔ nin mana ko in na, parce qu'on peut plus comment et Et on ne peut plus continuer à procrastiner là-dessus. C'est-à-dire qu'en continuer, ni procrastination là, à un moment donné, il faut un décision d'État, un beau, ni très rapidement possible. Et moi, je crois que ça va être le cas. Parce que, n'a bois la drone, ça va gangréner. Donc, en bola RM na bi malien de on fait le bora, ko aménagement bon Mali kono. Les Maliens étaient devant la porte de l'aménagement aujourd'hui, ko aménagement bon Mali kono. Donc, mais fait au cas continuer. Il faut que l'aménagement quitte notre pays. Parce que l'aménagement tena se ka foyi ɲa an ye. L'aménagement bɔ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ tuma min na an bɛ ka ko lasumaya, l'aménagement est en train de préparer des choses qui n'ont pas de sens. Donc, yan'a ka se o niveau ma, il faut k'an ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, an ka aménagement kɛ an ka jamana kɔnɔ. An b'o la ɛrɛ min na bi fɛnɛ Niger, marifa de cira mɔgɔ la Nigeria. Parce que Nigeria, u ye mɔgɔw wariw minɛ ka wariko détourner cogo dɔ la Nigeria, a kɛra kasaraba ye Nigeria. Vraiment, a ka di n ye k'o yira aw la. Donc, nin kɛra Nigeria de bi. Donc, parce que mɔgɔw taara u ka wari bila banque la. Donc, an bɛ nin niveau de la tan. Bon, nin kɛra Nigeria de, parce que u ye mɔgɔw u ye wari kura de bɔ Nigeria ka wari dɔ falen. Mais mɔgɔw taara u ka wari bila banque la. Masa min Ala ye, u taara k'u bɛ t'u ka wari nɔfɛ, a kɛra baara ye, u ma se k'u ka wari sɔrɔ. Donc, ani mun mɔgɔw jiginna carré kɔnɔ. Donc, mɔgɔw jiginnen carré kɔnɔ, a labanna ni marifa ci ni fɛn camanw de ma. Donc, an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɔ a ko la. Ne kɔni bɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ. Il faut que président ka bɔ ka fɔ tɔgɔ CMAS mɔgɔw ninnu ɲɛna k'u ka marifa bila sisan ou bien u ka bɔ u ni population cɛ. On peut pas procrastiner. Mali bɛna diya, Mali bɛna ɲa. Mali, c'est l'avenir du monde. An ka terrain lajɛ ni ne bɛna da sisan entre Mali, Burkina et entre Mali et la Guinée. Et le Mali ne va pas aller. Mali tɛ taa port foyi la tuguni. Désormais, le Mali n'ira nulle part. Mali tɛ taa Sénégal tant que Macky Sall bɛ fanga la. Mali tɛ taa, Mali tɛ taa Côte d'Ivoire. Le Mali va faire l'affaire avec seulement Burkina Faso et puis et quand ça vient du portière avec la Guinée, notre pays frère, Inch'Allah. An bɛna kɛ ni jamana bɛna kɛ jamana kelen ye, a bɛ kɛ komi Amérique, Inch'Allah. A b'a ko ne y'a fɔ aw ɲɛna. An b'o la heure min na, Burkina ministre n ka cɛ, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci, a tɛ sara mɔgɔ la. A y'a partager Maliyɛnw, c'est très très important a ka show in partager parce que show menacé don, i ye faamu. Alerte, le premier ministre burkinabé répond à la CEDEAO. Oui, oui. Burkina premier ministre a CEDEAO datugulan to a kɔnɔ. Qu'est-ce qu'il a dit? Ayi kanto, la CEDEAO n'a joué aucun rôle pour aider le Mali et le Burkina Faso. Ko CEDEAO ye bɔfu safu de ye. La CEDEAO est non grata. La CEDEAO n'a joué aucun rôle quand ça vient du Mali et Burkina Faso et la Guinée. Donc le premier ministre de Burkina dit que la CEDEAO aille au diable. Il dit que la CEDEAO aille au diable. Ne bɛ ka kuma de kalan, ne b'a analyser aw dɔrɔn de. Ko donc ko CEDEAO ka taga a bɔra yɔrɔ min na, Ala k'a tɔ faga yan'a ka se. Mais que la CEDEAO aille au diable. A ma d'aw ma. Ayi kanto, je ne sais pas ce que la CEDEAO a fait pour aider le Mali à lutter contre l'insécurité et contre le terrorisme. Mais je sais ce qu'elle n'a pas fait au Burkina Faso. Ko donc, ko ale kɔni t'a dɔn CEDEAO ye mun kɛ Mali ye. A t'a dɔn ni CEDEAO ye Mali dɛmɛ kɛlɛ la. Donc nin bɛɛ kana dusu don Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw kɔnɔ ka bɔ CEDEAO la. Eh mais ni mais Burkinabé ninnu, c'est-à-dire Assimi ye baarakɛla ye, Assimi nɔrɔ ka bon, mais an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ, IB b'a da kan bolo quoi. Non, non, ne tɛ se ɲɛngoya kan fɔ la quoi. Je ne peux pas, n tɛ se ka kuma mélanger. Parce que a b'a dɔn mun bɛ ka kɛ yan. IB là, c'est IB qui va, IB est en train de donner d'autres, IB nana énergie kura de don Assimi kɔrɔ quoi. A bɛ komi Assimi nana a ye baaraba kɛ, mais a kun sɛgɛnna quoi. Mais l'arrivée de IB, parce que i b'a dɔn o bɛ kɛ mɔgɔninfin na, parce que n y'o de fɔ, Assimi tɛ jinɛ ye, mɔgɔ de don. C'est-à-dire l'arrivée de IB a réjuvené les 5 colonels. C'est ça. Parce que mun de kɛra sisan? Parce que a bɛ ka jateminɛ quoi, mɔgɔw b'u ɲɛ dama ɲɔgɔn ma, ne ko n k'aw kana ɲɛngoya kɛ yan, n ko mais n k'aw keleya. C'est-à-dire l'arrivée de IB a changé le jeu. L'arrivée de IB a changé, a donné nouvelle a énergie kura di Mamadi ma. L'arrivée de IB a donné a énergie kura di Assimi ma. Parce que a IB, il est le plus jeune président du monde. Le plus jeune président du monde, c'est IB. Donc IBK nali a ye courage kura di Assimi ma. An m'a ye a ko ko tout est breaking news. Depuis o fɔ dɔrɔn, Assimi bɛ ka datugulanw ci a kɔrɔ kirikiri kirikiri. An m'a ye Assimi yurugu yurugu kɛlɛ minɛ n'a bolo fila ye. Mun fɔra Kassogué ɲɛna bi, tasa da de don dɛ. Choguel Kokalla ko Kassogué ma ko nin papier ko ninnu bɛ yen, ko k'a ko lawaleya. Ni Kassogué ma ka ko kɛ, u bɛ Kasso, ils vont envoyer Kassogué hein, je vous jure hein. Si Kassogué ne fait pas très attention, ko bɛ ka taga cogo min na sisan, Kassogué sera remplacé hein. Kassogué sera remplacé. Parce que Assimi bɛ fɛ ka Mali sugu min jɔ, c'est impossible quand on ne peut pas vraiment mettre fin aux gens qui ont fait corruption dans le pays. A tɛ se o. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. A tɛ se. C'est impossible. Et mɔgɔw ye sonyali kɛ, ils n'ont pas été corrigés. E bɛ se k'o dilan, diɲɛ bɛ se ka ɲɛ nɛn kan, o bɛ bɛn yan. Donc Napoléon, a ma dɔn o ma. A ye kanto k'ale kɔni b'a dɔn que la CEDEAO n'a rien fait pour leur pays, ce qui est Burkina Faso. Ils n'ont pas fait, u ma ni kala, u ma ta ka bila pour aider Burkina. Pendant tout ce temps, la CEDEAO, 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 Burkina paye 9 milliards par an, quoi que ce soit, blablabla. Bla, bla. Les gens n'ont même pas à manger. Malgré tout ça là, ils sont en train de contribuer. Au Mali, Comatex s'est fermé pendant des années. En même temps, le Mali donne 9 milliards à ces boudons de groupe, à ces boudons de l'organisation. On prend notre argent, on les donne. Nos présidents rentrent dans les gros avions, ils vont dans les grands hôtels avec leur cortège. U bɛ taa hôtel baw la, u bɛ don avion baw kɔnɔ, u bɛ t'u da hôtel baw kɔnɔ, u bɛ dumuni baw kɛ, u n'u teriw bɛ voyager, u kɔni bɛ voyager dɔrɔn, u bɛ na. U bɛ taga dɔrɔn, u bɛ na. A kɛra Faransi marakaw ta ye, marakaw ye n sinankun ye. An kɔni bɛ taga dɔrɔn, dugu bɛ jɛ, an bɛ don métro kɔnɔ, an bɛ taga, an bɛ segin. Le président de l'Afrique, il voyage, il va et il revient. Vous, va, vous, va, vous, va. C'est-à-dire, quand tu parles de la CEDEAO, il faut dire CEDEAO, vous, va. Ah, c'est vrai. Vous, va. CEDEAO, tɔgɔ de ko vous, va, vous. Vous, va, vous. Vous, va, vous. C'est tout ce qu'ils font. Il vaut rien. Donc, Burkina ministre ko, k'olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, ko CEDEAO ma foyi k'olu ye, ko 9 milliards min bɛ di CEDEAO ma san o san, ko eh Ala, ko n'olu tun y'o don marifa la, ko wallahi bilahi nin tun tɛ s'olu ma. Mais malheureusement, marifa tun tɛ d'u ma yɛrɛ, parce que hali n'u tun y'a san, a tun tɛ d'u ma. Donc a ye mun de fɔ? Il continue, il dit: chaque jour, des Burkinabés tombent, des infrastructures sont dynamitées. Nous n'avons reçu aucune aide de la CEDEAO. K'olu ka sɔrɔsiw sara, olu ka infrastructure tiɲɛna, olu ka dynamique cira, olu ka jamana danbe banna, fɛn sugu bɛ olu sɔrɔ olu ka jamana kɔnɔna la. Mais masa min ye Ala ye, masa min ye Ala ye, ko olu ma foyi reçu CEDEAO bolo. A bɛ komi mɔgɔ bɛ fɛ ka kuma, donc n bɛ sɔn ka ligne bila, ka ligne bila. A bɛ komi mɔgɔ bɛ ka n wele, mɔgɔ bɛ fɛ ka kuma, donc n bɛ sɔn ka ligne bila pendant quelques minutes ne n bɔra nin na quoi. Donc ce qui fait que nous n'avons reçu aucune aide de la CEDEAO. De quel droit la CEDEAO va venir nous dicter notre conduite? Eh, ne cɛ farin, non, mais ligne bila nin ko la. Ye non, a bɛ kuma, a bɛ kuma nin ko in na. A bɛ kuma nin ko in na, baro mɔgɔ kuma ma ɲi mɔgɔ kelen da. Il faut que aw k'aw da don mun bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ. L'histoire est en train de se créer devant nos yeux. Il est temps que Allah a donné des leaders aux Africains. Eh, Allah ka ɲi sa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya mujibu ya Allah. C'est-à-dire Ala tɔgɔ dɔ de kuranɛ kɔnɔ ko ya mujibu. Ya mujibu kɔrɔ ko masa min bɛ duwawu jaabi quoi. Ala de ko ko k'ale deli quoi. K'i n'a deli k'a bɛ duwawu jaabi. Donc a ye tɔgɔ dɔ d'a yɛrɛ la ko duwawu jaabibaga Ala, o tɔgɔ ko Al-Mujib. Donc ya mujibu, a ye Burkinabɛw jeli mun bɔra, i b'a dɔn a bɛ fɔ an ye manden ko jeli ye saraka de ye. Jeli minnu bɔra quoi, Ala y'i to de la quoi ka masakɛ wuli k'a lajɔ. Mais n bɛna kuma dɔ fɔ a ye, c'est confidentiel, mais c'est à analyser. An ma Apoloni, n t'a tɔgɔ dɔn, a tɔgɔ ka gɛlɛn ma trop. Apoloni, ne b'a wele, n b'a wele Apoloni. Ne ye tɔgɔ kura da la, a tɔgɔ ko Apoloni. An ma Apoloni ye ni Apoloni ye ka Choguel lajɛ, c'est comme des cousins. Apoloni ni Choguel, c'est comme des cousins. Ne cɛ, ne y'u fila ɲɔgɔn kɔrɔ cɛ, u tɛ tɛmɛ nin kan. Mais n ka cɛ, fɛn fɛn b'u kunkolo kɔnɔ, c'est bête hein. Choguel est docteur en communication, Apoloni, il est docteur en droit. Vous avez vu? Aïe, aïe, mélangé. Vous avez vu la combinaison? Choguel, docteur en communication, Apoloni, docteur en droit. Et vous avez vu leur ministre des Affaires étrangères? Ne cɛ, Burkina muso in, ale ka farin ni a fila bɛ cɛ. Burkina ta ni Mali ta, ale ka farin ni Diop ni a tɔgɔ Diop ni Laginɛ ta bɛɛ. C'est-à-dire, il y a quelque chose qui se passe ici qui est tellement bon de regarder. C'est-à-dire l'histoire, c'est-à-dire anw tile diyara ni diɲɛ tile bɛɛ ye, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Parce qu'on est en train de vécu quelque chose qui c'est-à-dire, e Ala cɛ, e k'i miiri sa, don la i bɛ ka nin baro k'i mɔden ɲɛna sa, ko cɛ, ko en 2023, en 2022, c'est-à-dire Mali tun bɛ gulɔmina de bolo, a ka gulɔ tun bɛ bɔ Faransi de ka na quoi. Le gulɔ de ATT, I mean, IBK, on mettait l'alcool qu'il boit dans l'avion pour venir donner lui à sa femme. Son fils a détourné tellement d'argent, on ne connaît même pas le montant. Tous ces ministres, ministre de la Défense à Béou, ministre des Premier ministre des Finances à Béou, Premier ministre de l'État à Béou, le fils du président à Béou. Pourquoi ils ont Béou? Un jeune est venu du Nord qui n'avait même pas à manger, qui était déjà capturé, un militaire. Il regarde l'histoire, mais au don quoi. Quoi. Mais je me vois que ça ne me qu'un livre kɔnɔ, mais qu'un fond livre kɔnɔ. An ye kɛlɛ min kɛ nin na, n ka livre min bɛ ka sɛbɛn nin heure in na, a bɛ ka fɔ a kɔnɔ, n bɛ ka histoire fɔ diɲɛ ɲɛna. C'est-à-dire, c'est quelque chose, ce n'est pas de l'écriture, ça sera du visuel. C'est-à-dire, i bɛ k'a kalan quoi, tu vas voir l'image. Parce que je ne manquerai aucun point foyi jɛ. Tous les détails seront cités, Inch'Allah. Chaque jour, des Burkinabés tombaient, des infrastructures détruites, sont dynamisées, sont distraites. Nous n'avons reçu aucune aide de la CEDEAO. De quel droit la CEDEAO va venir nous dicter notre conduite? Qu'au droit, CEDEAO boulot. C'est un homme de droit qui parle, hein. C'est pas Dante qui parle ici. Hein. Moi, je ne suis pas un avocat. Moi, je suis un analyseur. Voilà un homme de droit. Il parle de la droit à ses boudons. C'est-à-dire, l'avantage de ce monsieur, il n'est pas allé voir un avocat. C'est-à-dire, Napoli, Napoli Nyoni, allez être avocat voir quoi. C'est lui-même qui a biché. C'est-à-dire, quand tu t'attaques, quand vous voyez Ibe sort là, il dit, Ibe Bora, quand Ibe dit aux militaires, aux gendarmes, écoute, si tu ne fais pas partie de l'armée, et tu seras renvoyé. Il a déjà consulté le ministre. Monsieur le ministre dit que mais c'est ton droit, hein, l'article 105. Ah mais vous n'avez pas compris, Ibe ne perd pas du temps. Parce que l'Ibe, allez qu'à premier avocat. Donc, avec le livre bedon, loi bedon. Donc, il parle comme sans filtre. Parce qu'il a déjà été briefé, ce qu'il peut dire, ce qu'il ne peut pas dire. C'est un peu de l'avantage qu'il a par rapport à Assimi. Parce que Assimi, lui, il a Kasongué. Il faut qu'il vaille voir Kasongué d'abord, avant que... Bon, tout le monde sait que Kasongué, vraiment, c'est un homme, c'est un bon musulman. Mais le boulot, il dit Kasongué. Je crois que il dit Kasongué. Amoro be là, tcham, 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 tcham. Amoro be bamurutigi de la kana quoi. Yon sisotigi, il faut moi attends muluku Sulemana, ay muluku Sulemana te. Ouais Sulemana, Sulemana ka siso be molo. Amoro be sisotigi dor là quoi. Voilà, Kasongué barakere. Mais je crois que Kasongué tasse la niveau ma, on doit arrêter. Donc maintenant mekla ka limbla mais ni Napoléon a une fois, a ira ka fo ko CEDEAO ma foyi kulu ka jamana kono. Ko donc quand l'état don to sila de quel droit la CEDEAO se donne? C'est-à-dire, CEDEAO bɛ sariya min b'a to CEDEAO b'a to a yɛrɛ ma ka a fɔ ale olu ɲɛna droit min bɛ CEDEAO bolo n'a b'i permettre k'a f'olu ɲɛna comment e doit se olu kan k'u yɛrɛ minɛ cogo min na quoi. CEDEAO bɛ o sariya bɔ yɔrɔ min na quoi, ale t'o de dɔn quoi. Donc ko CEDEAO ka ko CEDEAO k'i stopper quoi. Stop. C'est-à-dire stop. Ya ni ne bɛ n bolo sisan ko stop. Ko CEDEAO k'i jɔ ko donc ko CEDEAO n'est pas du bienvenu. I y'a faamu wa? Red light. Donc, c'est ça. Amada Omar, eh non, mais ni Joe, tu es avocat fait quel moment. Il va avocat frère, quand tu te bats avec un avocat, tu ne gagnes jamais. Parce que avocat, mais ça tient trop là, ça tient trop là. Donc, on quand tu, il faut éviter les avocats. Et même si tu as un ami avocat qui a affaire qu'il a, quand tu t'amuses avec un avocat qui a affaire qu'il a droit, là tu habites toi et tu tribunal là, il sait qu'il faut y aller. Donc, c'est très, non, c'est la vérité. Ça, c'est des choses que nous, on apprend très vite aux États-Unis. Donc, avec Kanto, donc, CEDEAO n'a pas à la posture de les dire quoi que ce soit. Quoi que ce soit. Amadou Omar, si elle a été absente pendant tout notre parcours, alors, elle doit également rester absente pendant que, pendant que nous cherchons des solutions à nos problèmes et nous laisser continuer notre chemin. Ko ko c'est-à-dire que la CEDEAO a été absent pendant tout ce temps. Quand je dis absent, zéro. Quand je dis zéro, minus zéro. Zéro à la base, zéro tout court. U kun tɛ yen. Cɛkɔrɔba kun tagara. Malo mɔnna k'a bɛ na. Non, cɛkɔrɔba i kana na. Malo mɔnna an b'a daminɛ kɛ e kɔni t'a la. I datugulan turu i kɔnɔ. Tu as été absent. Mais quelle insulte. C'est le premier ministre d'un pays qui est en train de parler à la CEDEAO ainsi. Mais vraiment, les membres de CEDEAO, il faut vous assassiner. Vous avez, votre organisation n'a même plus de valeur. Le premier ministre de Burkina Faso, vous savez qu'il n'y a plus de relationship. Qu'on est quoi, n ko jɛ n ko danaya ye papier jɛman de ye na n'i ye tigɛnɛya kɛ dɔrɔn sa boli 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 sinbo sa n'i ye kokolon kɛ ne dalen bɛ boli la boli dalen bɛ na ni ne ye mɔgɔ lankolon kɛ ni boli cɛla a bɛ kɛ tan de i ye faamuya. Mais n'i ye ɲuman kɛ a tɔ bɛ jɛ de, a tɔ bɛ passer, a tɔ bɛ passer. O de la n'i ye ko ɲuman kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ da i la. Donc il faut garder votre qualité de confidence et de confiance avec votre vie. Votre vie dépend de votre qualité de la personne. Mɔgɔninfin ka danaya, mɔgɔninfin caractère, mɔgɔninfin ka ko kɛko ɲumanya, votre futur dépend de ça. Votre réputation, il faut garder avec votre vie. Ni mɔgɔw dar'i la, i bɛ diɲɛ mara. Ni mɔgɔw dar'i la, diɲɛ bɛ don i kan parce que mɔgɔ de bɛ mɔgɔninfin kɛ fɛn bɛɛ. E ne ye wele welekan kɛ maliyɛnw ma n k'an bɛna sɛnɛ daminɛ. Ne b'a dɔn an b'a kɛ fɛnɛ. Diaspora kulo bɛ ne la. Ne bɛ classe bɛ ne ka téléphone sonné tora ye et on va le faire. Mais l'idée vient de Boli. Boli ni an balimamuso ivoirien dɔ de bɛ Abidjan. Olu de ye n wele ka nin fɔ n ɲɛna. Nin tɛ aw bɛ ne bɛ mun fɔ ne ka yiriw tɛ dɛ. Il faut k'a dɔn. Ne ka yiri tɛ nin si ye. Moi, je suis très bien, alhamdoulilah. Mais Maliko fa de bɛ ne la. Ni mɔgɔ mɔgɔ ne wele Maliko kan ne b'i nɔfɛ. Diaspora de ye n wele nin fɛnɛ la tuguni u kulo bɛ n na parce que ne tɛ ne da tɛ bɔrɔ kɔnɔ dɛ. Ko Dante a ka d'an ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sɛnɛ organiser an ka fɛnw sɛnɛ an ka baara créer et on va le faire. Diaspora sɔnna ma an b'a kɛ u ma sɔn ma an b'a kɛ. Inch'Allah. Donc, que CEDEAO n'était pas présent, il ne faut pas qu'ils viennent maintenant. Côté CEDEAO fait. Comment on là quoi. Et ils vont continuer à leur chemin. Donc, il y a deux mots ici qui se passent. Premièrement, la CEDEAO a été insultée. Il a désrespecté la CEDEAO. Le premier ministre de Burkina Faso a dit que la CEDEAO n'est pas l'une des organisations que lui, il considère. Ah, il faut. Ça, c'est quand CEDEAO considéré. En un mot, il dit que la CEDEAO est non grata dans la vie de leur régime. En un mot, il dit que la CEDEAO est comme quelque chose qui est là-bas. Il dit que, et il pense même pas, quand il se réveille le matin, et son régime, et il pense même pas à la CEDEAO. Ayi Burkina ni Mali différence ya. A b'a dɔn Mali kɔnɔ, u bɛ to k'a fɔ, eh, ni CEDEAO ye sanction bin an kan dun, ni sanction sigira an kan dun. Le Burkina Faso dit clairement à la CEDEAO que il s'emballe de eux. Eh, cɛ mɔsi, eh, cɛ, eh, cɛ, eh, Burkina bamanan, Burkina maninkaw ni Burkina mɔsiw ni Burkina denw, vraiment, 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 chapeau, vraiment chapeau. Non, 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 kana to ka Burkina bɛ la dimi. Non, non, il faut pas faire fâcher les Burkinabés. Non, il faut pas t'amuser avec des Burkinabés. Non, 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 non. Nous, non, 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 non. Moi, je n'ai pas besoin d'être le plus intelligent. C'est-à-dire, voilà des choses très concrètes ici. Ah, Malien, vous avez vu la différence? Mais k'a fɔ bamanankan ni tubabukan la aw ɲɛna n tɛ ka fɔ anglais la. Au Mali, on danse autour du CEDEAO, soi-disant, oh, nous sanction nous sanction. Le président de la Burkinabé dit à son ministre de dire à la CEDEAO qu'il y a au diable. Il dit que la CEDEAO est au diable. Le président de Burkina dit que, il dit au voleur de Burkina, vous avez 48 heures d'amener l'argent. Le Mali dit qu'on doit passer par la justice. Quelle justice? Justice qui a été corrompue. C'est pour cela que le pays a été corrompu à la première place. C'est toi la justice, Assimi Goïta. C'est toi qui es la justice. Il ne faut pas qu'il y ait une coin, il y ait une tito, il y ait il Non, c'est toi la justice. C'est toi la justice. Niko qui est justice, Sinon n b'a yira sisan k'e de justice ye, mais i tɛ fɛ ka taga yen, i b'a dɔn n ka analyse ka farin. Donc c'est toi la justice, que cela soit très clair. Tu nous as montré que c'est toi la justice. I taara Buwa minɛ Kuluba bɛɛ ɲɛna, ka taa minɛ Sɛbɛnnikɔrɔ, i y'a faamu, ka tila k'i i kora k'i jɛ i n'a fɔ ko i ma deli ka han han. Donc c'est toi la justice. Donc Mali yuruguyurugu ko, n tɛna makun a kan dɛ, n tɛ makun a kan, n tɛ makun Mali yuruguyurugu kan, n tɛ nɛgɛ dɛ. Yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna k'i ka n ka misiriba ko ɲɛnabɔ, aw kɛlen bɛ k'aw makun a kan. I tɛ ka kuma, Jaw tɛ ka kuma, Sogɛli tɛ ka kuma, hali mɔgɔ min bɛ k'i supporter, o tɛ ka kuma a kan. Ça qui n'est pas bon. Ne y'o fɔ a ɲɛna, n ko ne t'aw su yɔrɔ min na, nin n'a ɲɔgɔnnaw de don. Ne t'aw su, ne tɛ mɔgɔ su nkalon kan dɛ. Moi, je suis un homme de caractère. Ne k'aw ma n ko la caractéristique de l'être humain, votre vie dépend de votre réputation. Ne ka teriya ka gɛlɛn dɔɔni Asimi Goïta, i y'a faamu, mais ça sera de teriya très valeureux, parce que mɔgɔ si tɛ don ne ka i ka dusumɛtiri kɔnɔ, i sigilen ɲɛna tiɲɛ kan, hali nkalon kan, parce que n b'i kɔ, mais n bɛ tiɲɛ de f'i ɲɛna, parce que ni e la maloyara, ne la maloyara. Donc c'est pour cela, moi, je vous respecte. Le problème du Mali, quand ça vient de notre mosquée, ça, c'est quelque chose que ça va dans mon cœur, parce que moi, je suis un musulman. Ne tatɔ aw ka jala sira ninnu, ne ye silamɛ de ye, ne ni n ka kɔlɔsi de bɛ yaala la, i ye faamuya. Misiri ko, vous devrez briefer les Maliens. N y'a fɔ aw ɲɛna, n ko n t'a kɛlɛ dabila. N'an m'a dabila, mana mana so sigi aw kan, vraiment, a tɛ a tɛna bɛn Malien caman ma, parce que n bɛna kuma, n bɛ kuma, kuma tɛna dan tɛna to a la. Donc vraiment, je veux que a ka anw bonya, a k'anw karama, a k'an ka danbe bonya. Il faut débriefer les Maliens quand ça vient de l'affaire du Grand Mosquée du Mali. On veut le savoir. Il faut débriefer les Maliens, son excellence, quand ça vient de l'affaire de notre cimetière à Hamdallaye. Donc, ne bilala kuma la sisan ko n bɛ kuma nin ko ninnu fila kan, ne bɛna Maliyɛnw na dimi. Donc il faut pas qu'on aille là-bas. Donc je vais vous dire que Mali ko, Mali kɔrɔ a fagara, ça va jamais revenir. Mɔgɔ mɔgɔ, le milliardaire qui a construit, qui est dans mun tɔgɔ b'a la, ne t'a dɔn mɔgɔ min tonton don, n t'a dɔn mɔgɔ min cousin don. Il faut lui dire que Dante dire que nin tɛ k'a ta ye tuguni, nin banna, et le gouvernement va avertir le monde. Le gouvernement va nous briefer là-dessus. Vous êtes condamnés de nous briefer. N'an m'an briefer dɔrɔn, n bɛ so sigi aw kan, et ça va pas être bon. Ça va pas être bon, hein. A tɛ bɛn dɛ, parce que n bɛ ka kuma fɔ il y a 2 semaines et vous êtes en train de me négliger. Moi, on me néglige pas, hein. Moi, on me néglige pas. Notre pays n'est pas un pays de bandits. Ce qui s'est passé au Grand Mosquée, c'était du banditisme. Et on doit mettre fin à ça dans notre pays. À bon entendeur, salut. Mais je continue. L'avocat Napoléon, Napoléoni, il dit quoi? Et si elle a été absente pendant tout notre parcours, alors elle doit être également restée absente pendant que nous cherchions des solutions à nos problèmes et nous laisser continuer notre chemin. Donc, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, Masami Alaye, ko et CEDEAO ka far'u la, CEDEAO est non grata aux yeux des Burkinabés. Donc, et il s'emballe de la CEDEAO. Il veut rien de la CEDEAO. Et CEDEAO peut faire des sanctions. Bon, ni ko k'i bɛ nin ko analyser sisan. Ko caman ba de kɛra nin kɔnɔ san san san. Il y a beaucoup de choses qui viennent tout juste d'arriver. Qu'est-ce qui vient d'arriver? Hein? C'est qu'est-ce qui vient d'arriver tout de suite? En un mot, Burkina vient de dire qu'il ne va plus faire partie de la CEDEAO. Ni ko k'i bɛ nin analyser trop, trop intellectuellement, Burkina a déjà pris sa position. Oui, premièrement. Deuxièmement, il n'y aura pas d'élection au Burkina Faso. Qui dictait cette élection? Ce n'est pas la CEDEAO. Donc, en un mot, IB a montré déjà sa posture. Tic, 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 tic. Qui a divorce total. Bon, Assimi va faire la même chose. C'est fini, hein? C'est fini. C'est fini. O de la, ne ko Assimi ma, sariya bɛ ko ko la, ne t'o kulonkɛ la. Parce que ni mɔgɔw ɲama bɔra la dɔrɔn, o de b'an bati, foyi t'an bati tuguni. N'an ma ko misiriba ko kan, dɔw b'u jɔ bɔ papier mun don, a kun donna 2024, depuis Assimi ma na 2019, 2020. Bon, Assimi nalen sisan, u bɛ k'a lajɛ, c'est dans la main de la justice. Brrr. On parle de notre souveraineté, on parle de notre valeur. Dans quelques jours, an bɛna don sunkalo kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna la, ko an ka misiri feerela ko. C'est des choses qu'on doit. Ne bɔra sisan ka silamɛya défend par rapport à laïcité, parce que mun de la, parce que c'est la vérité. Donc aw b'a fɔ k'aw tɛ kuma malien denw fɛ nin sugu la. Donc il faut respecter notre dignité. Il faut respecter la majorité du peuple. Il faut pas que a ka ko ko ba ka k'aw bolo ko denninw ye. Ninnu ko sugu ninnu man ka bɔ an ka vocabulaire la jamana kɔnɔ. Donc quand l'État entend ce genre de choses, hali ni nkalon de don, il faut clarifier la population. C'est normal. C'est votre devoir humain. C'est votre devoir étant des gens qui respectent son pays et la valeur et la culture de son pays. Donc nous sommes kubaw de. Donc aw to ni kojugu de la ala bɛna halaki bila aw ka faamaya kan. Aw tɛ bɔ a kalama, aw b'aw ɲininka ko mun de kɛra. Mais mɔgɔw ka misiri de détourné la. On a détourné mosquée avant la naissance de nos pères et de nos grands-pères. Ni misiri in bɛ Assimi depuis e ne fa ma ne fa ne fa ma bange fɔlɔ. Et aujourd'hui, e anw bɛ fanga la, e bɛ k'i makun o kan, mɔgɔ tɛ ka bɔ e ka gouvernement na ka kuma o kan, k'an ka makun o kan. Ne y'a fɔ a ɲɛna, n ko ne bɛ ji de min. Moi, je n'oublie rien. Hein. Ne ne ye kɛlɛ kɛ daminɛ, j'ai abouti. Hein. Ne tɛ vidéoman ye dɛ. Voilà, que cela soit très clair. Moi, je suis un Malien, un leader malien, et je supporte mon président. Mais mon président doit être quelqu'un qui est en direct. Parce que c'est lui qui va nous diriger pendant très longtemps. Donc, an tɛ fɛn ɲama ka bɔ an na. Que cela soit très clair. Donc, Burkina yira k'a fɔ ko u tɛ CEDEAO la, mais un, deuxièmement, Burkina montre que il va plus faire partie de la CEDEAO. Burkina bɔra ka divorcer le kɛ ni CEDEAO est devant le monde. Mes chers compatriotes, Burkina a décidé que il veut plus partir de la CEDEAO. Mes chers compatriotes, Burkina vient de dire que IB ne va nulle part. Parce que n'i y'a mɛn i b'i ka sariya boli kan, n b'a la de o. Donc Burkina a montré sa posture après u kɛlen ka a kɛlen k'a dɔn ko Mali ni Burkina ni La Guinée k'u bɛ ɲɔgɔn bolo. Burkina président ye guerre daminɛ. Ni guerre de daminɛlen, ninnu tɛ taa yɔrɔ si. I y'a faamu? Donc an bolo ɛri min na, CEDEAO mɔgɔw u kumana, u wasara. Et Burkina répond à la CEDEAO à propos d'une nouvelle sanction. Je ne sais pas pourquoi la CEDEAO s'embête dans notre, toujours dans la même lancée. Il a laissé entendre que Burkina Faso et le Mali, Guinée sont pour la CEDEAO, mais c'est que les pays peuvent aussi vivre sans cette situation, institution. Donc quand la CEDEAO a vu que le Mali, et Burkina Faso et la Guinée peuvent vivre sans eux, vraiment, la paire a changé du camp. Bon, ni fana de la 600, ni a fɔ kunu. Voilà pourquoi les politiciens maliens u bɛɛ bɛna boli sisan. Ils vont se courir et c'est leur intérêt de laisser le pays. C'est fini. C'est fini. Assimi Goïta, son excellence, i kana siran fɛn kelen pe de ɲɛ, o ye ɲama ye. Assimi, étant un leader, i bɛ bɛɛ minɛ cogo kelen de la. Commencez à moi Dante, i bɛ bɛɛ minɛ cogo kelen na. O kɔrɔ ye mun de ye? Ko kolon kana ne ni Dante ye ko kolon kɛ, il faut pas me tolérer. Mais n'i ye ko ɲuman kɛ, il faut me célébrer. Ne bɛ ka baara ɲuman kɛ, il faut me donner ce que je mérite. Misiriba tiɲɛli ni kaburudon kuma, hali an b'an ka mɛn maliyɛn kulo la. Et qui imagine, Assimi, toi, ton fils là, je vois, tu es un beau garçon. Imagine que lui, il est en train d'entendre que le grand mosquée du Mali, dont là où toi tu as été attaqué, et même le détournement, on parle de détournement de cette deniers publics. Imagine-toi pour une seule seconde. Et tu as misiriba la mun là, parce que c'est valeureux pour toi. Après k'a fɔ ko e bɛ ka fɔ e ka gouvernement mɔgɔ kelen ma bɔ ka kuma. Ça, c'est de l'insulte à votre présidence. C'est de l'insulte à moi qui te supporte. Donc, supporter min b'aw bolo, ne tɛ n kun fɛ dɛ. Donc, il faut vraiment que aw kana ne kɛ mɔgɔ lankolon ye. Moi, je suis pas n'importe qui, hein. Moi, je joue pas les petits hommes. Donc, on continue. S'il faut qu'on dise les choses clairement, la CEDEAO a été créée en 1975. N'an ko an bɛ kuma ko k'a togo la, CEDEAO créera en 1975. Non, nos pays ont vécu avant 1975. Ce qui prouve qu'ils peuvent vivre sans la CEDEAO. Quelle belle analyse. An ka jamana vécu la avant 1975. Le Burkina ministre kumakan de ye. Ayi, nin ye kɛlɛjeli de ye dɛ. Il s'amuse pas, hein. Kɛlɛkɛla de don hɔn. Non, jo tɛ kulonkɛ la dɛ. Non, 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 il s'amuse pas. An bɛna téléphone bila sisan sisan sisan. N bɛ tila ka na, n bɛ téléphone bila, n bɛ veste bɔ ka funteni bɛ ka minɛ. Eh non, diɲɛ bɔra so ye sa. Non, Afrique a ka di. Non, l'Afrique devient intéressant. L'Afrique devient intéressant. Donc, an y'a ye sisan, Burkina tɛ kulonkɛ la. Burkina ko ko CEDEAO créera en 1975. Donc, ko CEDEAO créé en 1975. Quand tu fais le math, n'i ye calcul kɛ, i bɛna ye k'a fɔ olu ka jamanaw créera CEDEAO yanni CEDEAO ka bɔ bakɔrɔ la ka bin. Ko donc olu tun bɛ balo cogo jumɛn? Olu tun bɛ balo yiri de la. Donc u tun bɛ munuma de ya. Donc si le Burkina et le Mali et la Guinée existaient avant 1975, donc ils n'ont pas besoin de la CEDEAO pour vivre. Donc qui est la CEDEAO aille au diable. C'est ce que IB vient de dire. C'est ce que IB vient de dire. Parce qu'il a dit de Burkina, le ministre, c'est le dit de IB. Tout est IB, on doit briefer IB avant qu'il il en parle. Donc IB dit que la CEDEAO aille à Ousmi Djandjan. Que CEDEAO ka taa yɔrɔ la ja, k'olu t'a la tuguni. Oh, c'est ce qu'il dit, hein. Il dit ça parce que il faut pas. C'est ça, c'est le langage corporel. C'est ça, c'est l'État qui parle comme ça. Donc quand l'État parle comme ça, c'est la guerre qu'il a déclenchée. Mais avant que l'État déclare la guerre, il a déjà calculé toutes les précautions. C'est fini. C'est fini. Cabri mort n'a pas peur de couteau. Avec comme Mali kɔnɔ anw dɛsɛlen don ka yuruguyurugu kɛlɛ sɛbɛ yɛrɛ la. Le Mali a peur. Pourquoi notre président? Parce que Malien den ɲumanw de bɛna le baara kɛ o. Inch'Allah. Donc on continue. Donc, mais si elle veut nous empêcher de nous réaliser, nous mènerons notre chemin. La CEDEAO est une structure de coopération et non d'intégration. Ko CEDEAO ye bɛnkan de ye, mais ko CEDEAO tɛ jamana sariya ye. Ce n'est pas de l'intégration. C'est de coopération. An bɛna ko dɔ de kan k'an b'a kɛ. Mais ala baton tɛ CEDEAO ye. CEDEAO tɛ Burkina yiriju ye. Yiriju min bɛ Burkina il y a plus de 1000 ans. CEDEAO to yen. CEDEAO n'a pas de racine en Burkina Faso ou au Mali. CEDEAO tɛ dɔwɛrɛ ye, ne ne ye teriya daminɛ, e ko ko surikati dante ko ka di ye, ne ko k'i ko ka di n ye. Donc n'an bɛnna, c'est bien. Mais ni ne y'a ye e bɛ ka ne dɔgɔya, ne bɛ k'e dɔgɔya ka sɔrɔ ne ma fɛn k'i la. Donc jago tɛ teriya ye. On se laisse. On se laisse. A bɛ komi ne bɛ ka n ka président supporter tiɲɛ kan. Ne ko a ma n'a ka kɛ ala kama a ka bɔ u ka kuma dɔ fɔ an ye, parce que milliardaire dɔw bɛ Mali kɔnɔ, a bɛ ka an ka misiriba yuruku yuruku an ka kaburudon. Masa min ye ala ye, u bɛ ka ban ka bɔ. O tuma jɔn de tonton don? C'est le tonton de qui parmi vous? Il faut dire à ces putains de tontons que notre pays n'est pas pour des voleurs. N y'a fɔ an ye, n ko bɛ chose kan. Vous voulez pas m'amener là-bas, faut pas me provoquer, parce que n y'a fɔ aw ɲɛna, an ka jamana tɛ bilakoro tɔn ye. Notre pays n'est pas pour quelqu'un de s'amuser avec. Mɔgɔ mɔgɔ y'an ka misiriba détourné, ce monsieur milliardaire, il doit savoir que on va pas se taire là-dessus et il va pas avoir ce grand mosquée. A tɛ a tɛ k'a ta, il faut ka diɲɛ wuli. Et notre État est condamné de nous parler là-dessus. Quand on voit quelque chose qui est illégal, on doit dénoncer. C'est ce que le président de la République du Mali nous a dit. Ale de y'a fɔ a hɔrɔnda la ko n'a ye fɛn dɔ ye ko n'a ma ɲi jamana kɔnɔ, ko obligation de b'anw bɛɛ bolo, e ni mun bɛ ka ne lamɛn dugukila in na, ko il faut dénoncer quand tu vois quelque chose qui est immoral dans notre pays. Donc pourquoi b'aw ma k'o kan? Pourquoi b'aw ma k'u tiɲɛ kan? Mɔgɔw faw n'u mɔkɛw n'u kulomasamaw dɔlen bɛ kaburudon kɔnɔ, a bɛ ka fɔ k'o dira ba la, maliyɛndenw bɛ k'u sigi k'u mako kan. E ni ala na tila cɛ, Mali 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 misiri jumɛn bɛ yen k'u man ka kuma nin kan? Mali Mali mori jumɛn bɛ yen k'u man k'u da don nin kuma la? Aw tɛ se k'u da don a la. Mali misiriba ko dɔ taara k'a b'a kɛ butigi ye, aw si tɛ k'aw da don a la. A milliardaire ye wari d'aw jɔn ma? Ne tɛ n ka ne tɛ Mali ko kulonkɛ la dɛ. Notre valeur vient avant tout. An ka valeur bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Que cela soit très clair. Ne bɛ taa ka Mali to, Asimi bɛ taa ka Mali to, mais an danbe ye, an nana sɔrɔ, an bɛ taa ka sɔrɔ yen. Donc il faut pas k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ min ye. Donc ko CEDEAO tɛ jamana ye, ko CEDEAO tɛ kuranɛ aya ye, ko CEDEAO ye bɛnbakan de ye, ko CEDEAO tɛ l'intégration ye. Donc s'il reste telle qu'elle est actuellement, même dans 1000 ans, elle n'aura pas d'évolution. Ko donc ko ni CEDEAO tora nin manana ko in de la, si CEDEAO est là, l'organisation qui défend les intérêts des Européens, de la France et de l'OTAN, que donc que même 100 000 ans, quand il y a 100 ba qui me dit CEDEAO ma, que la CEDEAO ne va jamais s'organiser. La CEDEAO ne peut pas mettre goudron dans un pays. Comme c'est le cas. Où c'est qu'elle se faga? Il faut. Où c'est qu'elle se faga? Donc oh, voilà ce que le premier ministre de Burkina vient de dire à la CEDEAO devant le monde. Donc vraiment, je trouve ça très très intéressant. Donc République du Mali, un peuple, un but, une foi. Vraiment, an bɛna bɔ mun kalama, confédération bɛna sigi entre le Mali et Burkina Faso, Inch'Allah. An bɔra heure min na, n bɛna nouvelle wɛrɛ di aw ma. N bɛna nouvelle ba dɔ di aw ma sisan. Mali ka sanuko a bɛ ka bɔ. I ye faamu? Une affinerie unique et commune pour le Mali, la Guinée et le Burkina Faso, or l'origine certifiée BGM, Burkina Faso, Guinée, Mali, tout en maîtrisant le pays d'origine. Nous maîtriserons ainsi la production de l'or, raffinerie, et nous rentabiliserons fortement une raffinerie qui ne donnerait pas de bons chiffres et unique avec le Mali. Cela nous donnera un semblant de souveraineté sur l'or et satisfera également ceux qui veulent d'une fédération peu probable. Probable. Donc, Masa min Ala ye, nin kun ye Ahmed Yunus Diko ka analyse de ye nin yɔrɔ in na. An bɛ an bɛ fo. Voilà un autre leader malien que Assimi doit considérer très bêtement. Assimi, il faut considérer Ahmed Diko. Ahmed Diko t'a aidé. Moi, je suis au courant. Yanni mɔgɔw k'i tɔgɔ fɔ, an fɔlɔ de tun bɛ k'i commentaire kɛ. Depuis mɔgɔw ti k'i commentaire kɛ, c'est Ahmed Diko qui faisait les analyses pour vous donner comment vous devrez faire vraiment pour que a ka se ka jamanadenw ka se ka k'aw fɛ. Il a fait beaucoup de travail. Ahmed Diko, le fils de Younous Diko, c'est un jeune Malien, un jeune leader, et il a besoin, il doit faire partir parmi le changement, le mouvement du changement, malgré leur position, parce qu'il faut pas harceler les gens. Moi, je me que vraiment, il faut considérer Ahmed Diko. C'est très très important. C'est-à-dire Malien et nouvelle bɛ ne bolo trop. C'est-à-dire Mali ni Burkina ka nin fɛn in, nin ye breaking news ba de ye quoi. I ye faamuya? Parce que vraiment, nouvelle bɛ n bolo hali sisan, n bɔra ka nouvelle wɛrɛ sɔrɔ. I ye faamuya? Avis d'Assemblée l'Union française, l'Assemblée nationale du Conseil de République d'établir le président de la République populaire. C'est-à-dire Assimi kɔni, Assimi dakantigi de. Donc n bɛna mun kɛ, Maliyɛnw? N bɛna ligne bila sisan. Donc n bɛ bɔ n ka bureau kɔnɔ, n bɛ taa n ka conférence room kɔnɔna la. Donc de là-bas, n bɛ ligne bila. Comme ça, an bɛ se ka baro kɛ n ka conférence room kɔnɔna la. Donc parce que yan téléphone tɛ marcher kosɛbɛ, ou bien on peut même essayer. Donc n bɛ ligne bila, a bɛ se ka weleli kɛ téléphone numéro la. N b'a lajɛ si ça marche, parce que tuma dɔ la connexion ka ɲi yan, tuma dɔ la a man ɲi yan. Donc a bɛ se ka weleli kɛ, la ligne, elle est ouverte.